الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فوليني ولن مندو أمبوتاكو أو نيسي أو بلا جلماني واتينا أو فنفن بكا أن لجي ملكونو ملكوكا ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli basigini beni kiliya ala ko o sabati anga jamana kono fukata se an krefe dugu bela jelema aw bismillah aw ka jamukan krenkrene kene kono ni ala sona ma bi amba wala duniya ka fo an karamo Dr Hamza Maiga alebe ambulukoro yani anga nda do korofula amba bismillah kene kono amba fo Dr Salam alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sayyid alhamdulillah marhaba tamu da kurnya kene foli kanye sin fleba bela jelema جل ما فهو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين أمبي ألفوك على بركة على ولي جماندو لحلا بلا جيلينكا كانينا ألفه لحلا لصون هيرما يا رب على كان تين كانوا نامبل مستمع بلا جيلين جيا أني لاهرا كسرني كيسي شامان كمين تقوتي قواتي سي أن كنت قبوا محمد كان صلى الله عليه وسلم أنا كسودون كسانمو أنا كصحابة كندلين يومو أني فنگو فنتورو كسرقو فقط أسر قيام جودو مني يوم يا بارا يعني لمن الدفلي أمبي أنكرم قو بلا جيلين فومينو بكان لما جمانا كونا ni jamana kokan kastame jamakulu bela jilen fo be jinya fanwo fan fe ni sanga en kono ni kan lame amba ni Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka kanda ala ka dugan bela jilema ala kan jidi aka dina famya ko nyumana na nya famya nga baraka na ka be Allah resa goyama ya rabbi ala mo kelani be ankram wa sayyid Sherif Usman Madana Haidara ba fo na ka demba bela jile ani groupement jama bela jile ani ansoru jama bela jile ani an yere ka ijma tomba no union des jeunes musulmans di Mali ko bela jile fana fo ka ta se ho conseil islamique ana faraw bela jelema ani stame tombe jamana infan wo fanfe ani mawma idina barakala ni ndugo kolo nkoka a cinya yere kan ani Allah subhanahu wa ta'ala na kirata kan amba bela jelen fo ka bela jelen barakada ka wali nyumando kanyina ala famina sigi min ka ala ka sigi ka khalisan lillahi subhanahu wa ta'ala ala kana nindu wana ala kono dun kuma nun kono ala kana shaytana ni yoro fana kala a beneno ala ma chogum ya rabbi ala ko no ma nga se ko fo ka nyon la famia no amba nyina ala fala ko no ya ki yere fo ka Sherif la bela jilen fana fo itola anga nyamo ko minu bi am barakela minu bi aw ka bara alhamdulillah ambe ka su farat leka alhamdulillah se wale no na nusu jale no nay sabla fe no mimi bilbil ba farasta ma yanka ni ka sta ma de me ka tafe fe no mimi sta ma wala fasa ko ka dina wala wala wi do be chesiri min ala de bisika usara ala de bisika usara alhamdulillah rabbil alamin o jaranya ambi foki wale nyumando katlaki bismillah kokurai usazi wele kunye minye kakaini juma temene ala sonama islamu bela jelen bora kakaini ho conseil islamique ka wele blay ala ka jomi be ni ay ala tanama koke ni aboraka alquran neni ka alkaban neni ka kuma jugu fo o konnana ala sonama islamu nyuma be diguna islamu nyuma be dimina o conseil islamique ya kanu ka fo ko islamu be ka nyon soro boulevard la ka nga nison goyira ni ka tlaka ala ya fadili min kara juma temele usaza ambe na kana kuma odeka anga yingali folo abe boli minka yalma usaz ni bara min kelen fle ni kewalen akebako mo sugu jumondi to alhamdulillah rabbil alamin usajalo ikan yingali nafaka bon kosebe kama soro ni koye komi atomika do anga jamana en kono an yere bela jele nyinama arabu be kuma do de fuka zana kono ko rubba darratin nafi'a ko tuma do ko be kola komi toro kodo toro man kodo me ana nafo bi nyokona tuma do kodo be bina soro kololo do problème do me tuma do here do fana bi se ka soro kono o de jumaye aw mena ni jamana en kono ya ame dina barake ambake min kono ambake bembalia ni désordre ni ñon furo ki kono tabolo ko to bare bina soro mo do be no rabi bo mo sidi jate mina dron naka nga seli no fa man nga seli no fa bo mesure noy bo mo sibila bo mo sitila o se ka do banku ni do son kuyi to bare mo do be se ka fini jate mina dron fini me niveau mina asumari no ka be hage mima o se ka soni na bani ima to bare bi ka seli bi bolo dani kan o ti bolo dani kan do fana bi se ko ke donc ana soro num bela jeli kerem fe ko de dina en kono
sabula foyi tɛ min bɛ se ka mɔgɔ don silamɛya la fɛn tɛ fana min bɛ se ka mɔgɔ bɔ silamɛya la fana a dɔw yɛrɛ bɛ yen n'o ye bolo minɛ ni bolo jigin ala sabili misal mɔgɔ si m'a fɔ fɛn o fɛn y'a fɔ k'a fɔ ko n'i bolo minɛ ko ye seli farida dɔ ye ko k'a fɔ ko n'i y'a bila i ka seli tiɲɛna hali k'a fɔ k'i bɛ sujudi sa a bɛ k'a kama mɔgɔ si m'o fɔ minnu fana ye bolo bila olu si m'a fɔ fana ko ni fili k'i ka bolo minɛ fana k'i ka seli tiɲɛna fana tuguni olu si m'o fɔ donc nin ko de ye minnu ye ko dennu ye mais a ye balimayaw tiɲɛ ka sinjiyaw fara yan ka misiriw fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka taabolo ko dɔn ani ɲɔgɔn cɛ taabolo ko dɔrɔn tɛ ka bɛnsɛngoniya ni ɲɔgɔn kɔniya ni ɲɔgɔn juguya ani ka fɛɛrɛ jugu tigɛ ɲɔgɔn contre la a y'o don silamɛya kɔnɔ ala k'an kisi a ma donc o lahalaya kɔnɔ an miiri kelen min na ala bɛ fɛ k'an lasɔmi n'a yɛrɛ ka sɔmi cogo ye k'a jira k'a fɔ jafarati beriberiba dɔ bɛ yen ko juguba dɔ bɛ yen min bɛ ka kɛ min ka bon aw bɛ ka sugula nin aw bɛ ka sugula nin aw ye ko to ye donc ala y'a dabɔ de k'an lakunu lakunu fana tun bɛ se ka sira sɔrɔ e ka faamuya la f'a ka ko de kɛ ko min ka bon ni ko bɛɛ lajɛlen ye i n'a fɔ ko yɛrɛ juguya yɛrɛ dan quoi gravité dan o min kɛra sisan o de y'a to an bɛɛ lajɛlen tun bɛ sunɔgɔ min na an ɲɛ yɛlɛla sisan an bɛɛ tun bɛ bato kɔnɔ sisan an seguera i n'a fɔ n'aw bɛ mobili kɔnɔ sisan chauffeur fɔla ka sunɔgɔ a bala ka sira bila dɔrɔn i bɛna sɔrɔ dɔrɔn bɛɛ lajɛlen maa o maa bɛ sunɔgɔ bɛɛ ɲɛ yɛlɛ ala y'a dabɔ de kama dɔrɔn k'a lasɔmi k'a dɔn k'a fɔ problème dɔ bɛ yen danger dɔ bɛ jamana in kɔnɔ yan an ka danger an ka ɲɛsama an bɛɛ lajɛlen bɛ silamɛya kuluba min kɔnɔ an ka kɛ kelen ye an ka kɛrɛfɛ ko ni kɛrɛfɛ kɔrɔw k'olu to yen ani ɲɛnsɔnkɔrɔmacɛw ani ɲɔgɔn juguyaw ka bila ɲɔgɔn na réseau kan don o don ka ɲɔgɔn buruja dɔnnibagaw bɛ buruja maabɔw bɛ buruja ka ɲɔgɔn nani ka jira k'a fɔ priorité ni priorité bɛ yen n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ tiɲɛna an ye silamɛw ye n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ tiɲɛna an ye ala ka diinɛ dɛmɛbaaw ye n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ tiɲɛna ala subahana wa taala ka diinɛ ye a kalifa o sansi bɛ anw na k'a dɔn an ye responsable ye ala bɛ ka jira ayiwa aw ka mission de ye nin aw ka ci de ye nin aw ɲɛsin ma nin de ye kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ ye n'aw bɛ ka jihadi fɛn o fɛn kɛ ni kumakan ye ni hakilila ye ni bilasirali ko ɲuman ye ni ne jihadi kɛra ɲuman ko mɔgɔw bilasira jihadi min don n bɛ fɛ mɔgɔw k'an faamuya ka taa bɛn mɔgɔw kan ka mɔgɔw kɛlɛ ka mɔgɔw gosi ka mɔgɔw jogin la o tɛ miiriya ni idéologie bɛ kɛlɛ min kɛ faamuya ni tabiya bɛ kɛlɛ min kɛ n'o ye kodɔn ye n'o ye hakili ye n'o ye dɔnniya ye o kɛlɛ o de b'an bolo nin ko in kɔnɔ ani communication ɲuman donc n b'o jihadi de ma ni de ye jihadi belebeleba ye donc min kɛra jamakulu dɔ de sɔrɔla jama in kɔnɔ yan na anw tun t'u dɔn tuma dɔ hali n'a sɔrɔ an b'u dɔn maa kelen kelenw de b'u dɔn bon donni don ka se hakɛ min fana na hali sa hakɛ limitelen fana don hakɛ ba tɛ kosɛbɛ n'a bɛ f'u ma ko kemiti dɔw fana k'u ma ko kamiti an nana ɲinini kɛ k'a dɔn kamiti yɛrɛ ye mun ye a fɔra ko Egypte kan kɔrɔ min tun bɛ yen Misra depuis Firawuna tile k'a bɛ fɔ kan min ma hiéroglyphiya o kan min filɛ nin ye ko n'a fɔra kamiti o kɔnɔ k'o kɔrɔ ye ko finman maa min golo finnen don maa min farafinna mɔgɔ ye ko kemiti in b'o de jira donc an balima dɔw de sɔrɔla min ni 1970 kɔnɔ a kɛra n'a fɔ mouvement de révolte de don quoi nazaraw ye farafinw traité cogo min k'u jɔnya minɛ ka gɛlɛyaw las'u ma ka degun las'u ma k'u exploité mɔgɔ dɔw de sɔrɔ diaspora surtout Amérique yɛrɛ États-Unis yɛrɛ minnu révoltera nin ko ninnu contre la o révolter min kɛra o ko k'an b'an ka farafinya an b'o de réclamer fɛn o fɛn nazara ye an tɛ sɔn a ma fɛn o fɛn farajɛ yɛrɛ ka ko ye an tɛ sɔn a ma a kɛra diinɛ sira ye o a kɛra politique sira ye o a kɛra économie sira ye o an bɛ segin an bɛnbaw ka kɔrɔ ko de ma donc olu fana y'a lajɛ o bɛnbaw la bɛnba min n'o yɔrɔ ka jan n'a bɛɛ lajɛlen u ka jate la ko de ye Firawuna ye o fana y'u ka ko bɛɛ lajɛlen sɛbɛn ka taa Firawuna ma ko bon anw bɛ danbe ka taa Firawuna de ma farafin bɛɛ lajɛlen bɛ danbe ka taa Firawuna de ma sabula Firawuna de la ka civilisation baw kɛ diɲɛ in kɔnɔ yan farafin contribuer ka diɲɛ yɛrɛ jɔ yanni tubabu ɲɛ ka yɛlɛ yanni tubabu ka dilanni kɛ yanni tubabu ka nin kɛ o y'a sɔrɔ Firawuna de kɔnna ka nin kɛ ka nin kɛ a pyramide na seereya bɛ yen donc olu fana bolo olu ka wasoko ye min ye o de ye Firawuna ye a n'a ye nɔ minnu to Firawuna fanga ye nɔ minnu to dugukolo kan o de y'o ye donc n'olu bɛ waso u kan ka waso n'o de ye u kan ka ban farajɛya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma a kɛra diinɛ a kɛra ko o ko ye donc i n'a fɔ mouvement de révolte de don quoi mouvement de don min bɛ i yɛrɛ réclamer k'i yɛrɛ danbeya quoi ani yɛrɛ tigiya k'o ta ka bɔ mɔgɔ nɔfɛ mɔgɔya nɔfɛ donc n'a danna culture cogoya ma n'a danna politique cogoya ma a bɛ faamuya k'a fɔ civilisation farafin bolo mais hali n'o yɛrɛ bɛ kun bɛɛ lajɛlen na mun b'a to anw yɛrɛ min ko k'an ye maliyɛnw ye n'an ko k'an b'a yɛrɛ réclamer mun b'an danbe ka taa Firawuna yɛrɛ fana ma ni ne ɲininka ne b'a fɔ fɛn b'an bolo civilisation min ka kɔrɔ ni Firawuna ta ye o min ka kɔrɔ ni Firawuna ta ye o ye k'an yɛrɛ limité de dɔrɔn o ye distance ma ni Firawuna ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre ba yiriga don anw dɛsɛra ka fɛn jira an ka Mali in kɔnɔ f'an ka taa an sɛmɛ Firawuna de la an dɛsɛra ka fɛn fɔ an bɛ se ka waso ni min ye fadon kɛnɛw kan diɲɛ civilisation kɛnɛ kan fo an bɛ taa an yɛrɛ danbe ko Firawuna de ma o kɔrɔ an dɛsɛra de fɛn t'an bolo ni Firawuna tɛ et puis ni Firawuna de fana an ka sommet fana ye tuguni o kɔrɔ k'a fɔ an ka adamadenya n'an ka civilisation bɛɛ lajɛlen daminɛna Firawuna tile la ka k'o ɲɛfɛ fɛn tun tɛ farafin bolo tuguni o fana damana question essentielle dɔ ye mais an ka mɔgɔ ninnu ko k'u ye intellectuel ye k'u ye mɔgɔ kalan u ye mɔgɔ faamuyalen ye question dɔ bɛ yen u t'a pose yɛrɛ kunna ka ko ninnu k'a faamuya ka réalité dɔn n bɛ fɛ ka min fɔ k'i ka ɲininkali jaabi olu ye mɔgɔ ye minnu y'u danbe ka taa Firawunaya ma a mouvement daminɛna 1970 kɔnɔ États-Unis o de y'a to hali sisan kamiti base ba yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ États-Unis de a bɛ États-Unis de a financement bɛ bɔ yen de a hakililaw bɛ bɔ yen de n b'a fɔ gouvernement ka sira fɛ u ka société civile ka sira fɛ ani mɔgɔ min na miiriyaw b'u la olu ka sira fɛ donc a ko ninnu base bɔra de k'an ka farafinna sɔrɔ an ka farafinna fana a lili ɲɛna yɔrɔ min k'a falen yɔrɔ min kosɛbɛ o de fana y'an ka Mali ye n'o tɛ a bɛ dafɛ jamana ninnu na o mais a
limité no nga dafa jamana na unana kana ko do le sirignona no ya nga lada koro yi anga dina koro yi maninga ya ngoya kan ko do nyona kana soro community nyonka sara few ko bo anga munga sisa ko ka bandina bela jirina akera samia dina yo akera chrétien dina yo dina fengo fene ko kidale mala ko ala kele ne bi ko ka bani dina bela jirina ka bela jirin kele a bela jirin ka kele na kele ka minge do amina segi muma kanga segi nga tanga boli soma ani jo soma ani jugu oma minu tumika ke korodi kanga segi nga ta uluma no kera mune bina ke sisa amina ke dula minawi amina ke jiana ke rawi amina ke binkani ke rawi basigi ni lakana me bi jamana ko ka burja do adama dembe bi tay bina soro foyti la no karafe juro me mi segi lajo foyti me mi segi lajo bebi nere nindu ngara bolo bebi ka shitana de bolo bebi ka miria ni ka famia de bolo amke da fo bagaw ni ko kono fe be chuko mi sisa donc danti hageti bengani de bi nyon tonyo de bi fanga jira nyona de bi ne mi bi ko de kai ni fanga bi na ko imposer jama kuna ni ma wera fana fanga soro domi o fana bi se ka ni fana ndalo ka boy ka tla ka ta imposer do amke na fo bagan kono mo ko to kono mo do madam ta zero lo bi na fo rai finu wera fana bla tukuna ko ta na fo bagaw mi ta ba chuko do hakilaw de bi en ko do ba do ka fo fendo mi dina contrôle dina dronte hade adama de era famia ko nyuma no civilisation abo contrôle sabe afaka réclé de kata nganya kono kata tukono ka jiganani kata toro la kata ni kula comme adama de rebe molana bi ka faki tumo la hala ko sabe la hala ndam na watimi wasoro adama de ba dam ne tanga la mo nyama yele mo ma kudon mo yentumi adama de manke lanu make ka ban adama de mo bi fen chamana ki yere sutura ka bolu nai ka sigi yoro soro nai wasoro shitu manyana bo wati do lubi fe kan sigi kata o adama de a demisenia na dembleni ya wati abo ka la singa to de ma do ba jere ka fo famia ma kunu ko sebe ufe donc na no mouvement mi sisan u yo ke jekulu ye u yere ko société secrète do société secrète mu ina fo dron jekulu mi no shuala jekulu ye ko shuala jekulu o manyedo shuala kodo basa ko de mi ndani no keneka ina ko komoton ni subaka ton ni ko wera do ni joson ton do mi no yere be molo ya ka ko de keneka o bisra ka ko de keneka fana toni donc ton no fana kere ton mi no bolo fara ka chat mo de ba fa halu ka la nyini fana dutikele basa do bi ko infle dron ka fana politique de dron anga farage o ka politique anu ka marako jugoya ango kele na do ba fa me politique saray do ba fa no farafi yere ka civilisation ani bonya ka da farafi ka jien kono ango keleke no idambiye no yere woloya ango keleke jien kono do yere ba fa me ka fa no dina ko do anga dina de keleke burja ka bwe do yere ba fa no farafi ka nga kede jamana bakilenyi ko bolo du nyoma u ka fanga soro jien kono u ka yirwa soro srafe u ka se ka san soro kana soro ni fadi en of ta obisfana bi ka jonyo fe u kana ke bolo ko fe mo yi u kana ke fana ka fo mo minus ma be mo de bu so mo de bi hununa farafin fana ka se ka yere no identification do fana ba fama no yi u yere ni nyonche mouvement ferle no mouvement yere ka hakila no ka miria u tekile hade minu ko dina fana u ka dina yere famia fana tekile ye juguni sabla nan ko dina nan tin yon soro fe ba kile ngono be bi ka boli de bolo be ka jori bolo be bi ka komode bolo ado yere jatera ala ko yere te chien pe ala ko ti chien ma ba bi ka ala ko fo yan jugude an kan ko bele jide elimine ka boyi nan yi fanga soro donc ko yini ne no ba fama kemeti mais alhamdulillah ni ko bele jide tumi ka maniganse an entourage la kana soro on ta kalama mo bu ka kutuba la o bi ka nyugon badani nyuka nyugon fanani na ka kuma bafo sur clera ka démonstration de force ke ka jira nyugona kana soro ko yere seba man flene anta kalama da Allah subhanahu wa ta'ala aka here do de ni malgré que ala kala jarbil bilbado sabla fitna bade ni dina ngono fitna bade ni jien ngono mais ala adaba kama ka an kunu an seka don komido me jalo me dani mainga o de ay ka fa ni jeti mina bi jien kono bi samé mi mambala ma milliard fla o de islamé ika chrétien farankan ka jifu farankan ni abela jire farankan iba fo ma min dali ma alakula adogmani ma milliard duru o de bi jien kono ya do ni mouvement ba bela jire de contrôle ba bela jire ni kele o la de ba fanga kuma na ni ma mi ni kera ki mitime ni hakla bi ela ika do ka fa ni alan nani ki maslamo do ka alan nani i yahudiya ka alan nani i nasara ka alan nani ma o ko ala kele le peu de biais no de kitabu jiga ka kirawka yo ala bela yu bela jire ka alan nani ka dankaru bela jire ka ala ni ma mi ni e kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam nani ika do ka fa ma dali me ala ka cibala ma dali me kira yere hakilala ka fa kiraw bi minu temena akira muhammadu akira kira wera yo o kara ni dangari kira kelina ya bela jire ka kiraw dogoya fo ka ta se an fa adama ni maoma ni qur'ana ni ya dogoya ki ka juga la se qur'ana ma maoma ko dali mala ka fo ka ala ka kuma kan do de la ka jigini nduko kolo ko kan aka kira do kan o kora ka fa iye kuma kan nu bela jire burje ya bela jire la gushi ila gushi la sa akire ni maoma fana ni ye juga na se alkaba ma ka alkaba mafie ka kuma do fa min benet alkaba ma maoma dali mala ko boto sobi ala kan ga boto rom na du kolo ko kan o kera dina fe ngo fe min temena yi no jama kulu be njiye kono bi iye dankari a bela jire ka ala boto chugo nu ka ala boto yoro la anu ka fe sanuna
donc kora ka fo silamɛw dɔrɔn tɛ maa miliyari 2 o dɔrɔn tɛ a bɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ ko Mali dɔrɔn tɛ Mali silamɛw cari o tɛ tɛmɛ miliyɔn 20 kan o y'an cayalenba yɛrɛ ye miliyɔn 20 o y'an cayalenba ye mais maa miliyari 2 i dankari la o ye silamɛw ye ani maa miliyari 3 ka fara silamɛw kan tuguni n'o ye diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ye i dankari u bɛɛ lajɛlen na donc kora k'a fɔ i bɛ ka problème wele i bɛ k'a fɛ ka fitinɛ de ka wuli diɲɛ bɛɛ kɔnɔ mankan de ka wuli diɲɛ bɛɛ kɔnɔ donc e bɛ jɔn de ka ci la i bɛ mɔgɔw de ka ci la mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka diinɛ fitinɛ de wuli diɲɛ kɔnɔ fo ka se ka fara tɔw ma ka tɔw mara cogo min donc o de bɛ yen surtout an ka jamana na bi bi na n'i y'a jateminɛ o sa jɔ la an ka jamana in ka fɛgɛn fo k'a fɔ k'a ka fɛgɛn maa minnu bɛ fɛ k'an kɛlɛ o y'an kɛlɛ politique sira fɛ a ma sira sɔrɔ o y'an kɛlɛ économie sira fɛ i hakili b'a la an bɔra embargo kɔnɔ sisan a ma sira sɔrɔ o bɛ k'an kɛlɛ sécurité sira fɛ fan o fan fɛ jamana kɔrɔ yan fan o jamana camancɛ yan fan o hali anw minnu bɛ jamana woroduga la o u bɛ ka siya ko la u bɛ k'a wuli ni cogo bɛɛ lajɛlen ala y'an dɛmɛ an ka karamɔgɔbaw n'an ka kodɔnnaw u bɛ k'u sen d'a kan u bɛ ka kuma ka mɔgɔw dusu suma ka mɔgɔw bɛn bon sisan u bɛ fɛ ka carte laban min bɛ yen n'o de tor'o sisan ka diinɛ wele n'o ye guerre religieuse ni guerre civile jamana kɔnɔ sisan ka bɛɛ kun kari ka don ɲɔgɔn na sisan n'o kɛra dɔrɔn donc olu bɛ ka laɲini sɔrɔ jamana ko yɛrɛ bɛ ban pewu pewu donc carte min bɛ yen u b'a dɔn k'a fɔ nin carte in de ka jugu n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye ni ne farati fana ka bon n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye donc nin de ye danger ba ye mais n'an silamɛw ma kunu k'o yɔrɔnin faamuya bɛɛ n'an ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ dusu ye ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ wulikajɔ ni girin ye k'a kɛ cogoya dɔ la dɔrɔn kɛlɛ bɛ siɲɛ an bolo donc kodɔn kɛlɛ don faamuya kɛlɛ don hakilimaya de kɛlɛ don donc a bɛ fɔ o ma ko stratégie fɛɛrɛ ɲumanw ani fɛɛrɛ kɛkumanw o de an b'o de kɛlɛ ka nin ko in kɔnɔ donc f'an k'o de faamuya kɔnɔ an k'a dɔn k'a fɔ an ka mɔgɔ minnu filɛ n'u b'a kɛ n'o y'an ka jamanaden ye olu dɔrɔn tɛ dɛ olu dɔrɔn tɛ ne mɔgɔ min n'i b'i ka diinɛ na e ka musaka bɛ bɔ Amérique ka na d'i ma cogo di Amérique mɔgɔ dɔw de bɛ n'olu bɛ bila baara la Faransi mɔgɔ dɔw de bɛ Britannique mɔgɔ dɔw bɛ olu de bɛ bila baara n'o ye Faransi jamana ye n'i b'i ka farafinya kɔnɔ i man kan ka siri olu la fana o n'i ko k'i ye farafin de i b'i ka farafinya de lawaleya e ka musaka n'i ka financement bɛɛ bɛ bɔ jamana wɛrɛ de la o kɔrɔ k'a fɔ i ka yɛrɛmahɔrɔnya t'i ta halisa o i bɛ wali baara de la dɛ i bɛ mɔgɔ jɔya de la donc olu de b'i manipuler cogo cogo ka di ye u b'i manipuler k'i bila dako o dako na donc olu de ka manipulation dɔ fana de ye nin waati surtout nin waati yɛrɛ o bɛ yen o mɛnna o mun y'a to bi nin ko in ɲagaɲaga wulila nin waati kɔnɔ sabula o b'a dɔn jamana bɛ waati min na waati in ka gɛlɛn waati ma nɔgɔ donc bi an bɛ fɛ k'an profiter k'a tɔ yɛrɛ bɛɛ gosi ka don ɲɔgɔn na k'a tɔ bɛɛ ɲagami ka don ɲɔgɔn na donc o ŋaniya juguya n'o fɛɛrɛ juguya de bɛ yen mais an ka diinɛmɔgɔw o bɛ niveau dama dɔ la dɔw bɛ yen minnu b'a faamuya ko ɲuman na dɔw fana bɛ yen minnu ka faamuya limité don dɔw bɛ yen minnu b'a faamuya yɛrɛ nin cadre kɔnɔ pewu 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 o ye dusu de bila hakili ɲɛfɛ ko in kɔnɔ n b'a fɔ yen nɔ an ka segin an yɛrɛ ma dɔrɔn an ka yɛrɛ ɲininka an ka ko in yɛrɛ sidɔn a lili bɛ yɔrɔ min ani ko in yɛrɛ branchement bɛ yɔrɔ min a n'a bolofara bɛ yɔrɔ jumɛn ko in ka kan kun bɛ yen ni mɔgɔ n'i bɛ ko kɛlɛ fɔ kana sɔrɔ i b'a dɔn fana fɛn min don i bɛ maa joli joli jɔ bi an ka mɔgɔw la a kɛra diinɛmɔgɔ a kɛra politique mɔgɔ ye o a kɛra hali jamana yɛrɛ lakanabaaw ye o ko kɛmiti ko ye mun ye i bɛna sɔrɔ a dɔw bɛ yen o ma deli k'a tɔgɔ mɛn yɛrɛ u t'a dɔn fɛn sugu min a kelen yɛrɛ hali u tɛ ka recherche kɛ ka ɲini fɛn min fana don kana sɔrɔ ko farati man don hali n'a sɔrɔ an tɛ diinɛ na pewu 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 n'an kan bɛ adamadenya yɛrɛ taabolo ɲuman de kɔ min bɛ adamadenya basigi k'a lakana nin hakilila ye minnu ma ye mɔgɔya kɔnɔ bi a bɛ mɔgɔya tiɲɛ minnu bɛ adamadenya gɛlɛya don adamadenya na kosɛbɛ minnu bɛ na ni fitinɛ ni baasi ye sigidaw kɔnɔ kosɛbɛ minnu bɛ adamadenya lasegin kɔfɛ k'a lasegin kɔfɛ fo ka taa an jigin k'an coron diɲɛ kɔnɔ k'an ka ko ban pewu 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 a b'o cadre de kɔnɔ quoi donc il faut que an k'o de faamuya quoi an k'o faamuya an balima minnu fana b'a baara la n b'a jigiya dɔw bɛ yen i bɛna sɔrɔ olu m'a faamuya de fana kimiti ninnu dɔw fana m'a faamuya de k'a fɔ ko ye hakika ye min ye dɔw fana bɛ yen olu y'a faamuya nka u ka nafa n'u ka sɔrɔw sirilen b'a la dɔw fana ka tɔgɔw sirilen b'a la dɔw fana ka musaka ko diɲɛlatigɛ in ka gɛlɛn bi dɔw ka musaka sirilen b'a la a dɔw bɛ i bɛna sɔrɔ u bɛ tiɲɛ dɔn tigitigi nka ka bɛn nafa min b'a la ani sɔrɔ min b'a la ani yangan dɔɔni min b'u bolo a kɔnɔ u bɛ kɛlɛ k'o nɔfɛ u bɛ taa o taati nɔfɛ o fana k'a faamuya k'a fɔ u bɛ ko min na dɔw u t'a dɔn ko jugu don min b'u yɛrɛ rattraper a b'u rattraper diɲɛ kɔnɔ a b'i rattraper lahara fana tuguni a bɛ mangoya d'i ma diɲɛ kɔnɔ ka mangoya d'i ma lahara ka labanko juguya fana d'i ma diɲɛ kɔnɔ yan lahara ta ka jugu n'o bɛɛ lajɛlen ye donc an ka kunu k'an ka yɛrɛ ressaisi n b'a fɔ an balima silamɛw n b'a fɔ diinɛ wɛrɛ tɔ mɔgɔ ye minnu fana ko k'u bɛ mouvement ninnu kɔnɔ mouvement ninnu k'a ɲɛɲini halisa u k'a conséquence dɔn quoi a bɛ se ka taa wolo ko minnu na quoi siga foyi t'a la an karamɔgɔ o faamuyara an ka ɲininkali filanan bɛ fɛn min kan tumana min na nin kibaruya in bɔra ka da a yera réseaux sociaux sanfɛla de la an b'a dɔn k'a fɔ réseaux sociaux kɔni bɛɛ tɛ a sanfɛ bɛɛ tɛ a kibaruya mɛn an ka Mali conseil islamique ɲɛmɔgɔba a ka kɔrɔfɔ la a bɔra k'a fɔ a yɛrɛkun denkɛ de kɛra sababu ye k'a yira a la a yirala la a ye min fɔ n t'a dɔn n'i y'a lamɛn k'a fɔ ko o yɔrɔnin bɛɛ la ale sera ka baara fɔlɔ minnu kɛ o de ye ka se ka ministre wele ka informer n'a y'a sɔrɔ a b'a ko kalama mais an b'a ye k'a fɔ a ye baara min kɛ o baara in tɛmɛcogoya hali sisan mɔgɔ dɔw bɛ yen diinɛmɔgɔw la mun bɛ ka o lakari mun bɛ ka a yira i b'a fɔ k'a fɔ ko in a m'a k'a yɛrɛ ka ko ye yalima e bɛ mun fɔ o ko la. alhamdulilahi rabbil alamin bon ne fɛ ustaz wallahi Jallo ala k'i sara hɛrɛ la maa bɛ fɛn o fɛn kɛ nin diinɛ in kɔnɔ i b'a k'i yɛrɛ de i b'a kɛ ala kama de i b'a k'i yɛrɛ de fana ye ala de b'i sara la hɛrɛ la
bo Chérif akram ko Chérif Ousmane Madane hay baram ke dina en kono neti nan dama ko la ko commentaire ko boni sigi mako sigi min tene o ba ni nyoko bakeli aka bo mako ala noye wa no shidra be baye iba fewo ya noye ita fewo ya noye isonayo ibanayo ibarka fo mo don kono ala abla joro do kono ay bara do kono ke dina en kono kata sal kiyama joro ma joro en fana abi anobi toyde fana foiti ne ka adama dia don tala même siko no intunu sabla on no intunu ala ka dina do fana tunne ko donc ala duma ka dina korosi de wati bela jine kono nanya famiola nere na sigira an kuma na nin ko ina ay min fo nyana wallahi ne wasa ni mama ni bi yere kalama e karaba bi dina in kalama e bi hamini dina in ka nyetai i ba do ka fa position to de position normale nyamo tsaka ka ma jawile yo ni mo ka ma jawile ka nyamo wa be mi ni ma basigile ni ma hakli sigile ma sabatile ma mi ni ko na ni ma gere ba chugo ibina soro ibi sabati ko ibi galabu kena soro ibi hakli do yoro nyina na kan dilan chugo ba dilante Allahu akbar o de se da Abubakar ni to ka difference yo ana na fo se na Abubakar ko ala kira fatura se na Umar na ka gere bela jide apani kira maseo se na Usman upani kira min nyamina o nyamina min marayara o namarala ni mulgura o mulgura Seydina Abubakar min tunga no bereje kuma nana faye a gelera le makate me beleje nga mais sabatara di asabatara de ka turbulu mo nyoda boy ka adama den to fana kunu ka mo fara nyogon ka mo mobiliser ka tasra ni boda jira mo la ka fani ne sranyi wa reality do fana ala kira fatura fana sallallahu alaihi wasallam kera na fatura jema wili na fatura Allah subhanahu wa ta'ala bi na fatura dina ko maban na fatura on ba ko ya anga continue ni sranyi fe donc mi feka misalu mindi Seydina Abubakar sabati mo ko fu mindi o de nyama nyuma ka sabati mo ko fu yi e tela ke bi ko e de ho consista ki bela jile president ko feni fitina kala ko ki yugo tsega gawo no kera do Muhammad ka jema ayo minke o de basigi ayo minke o de sabati ka kibara era ta sunga ka contact ta ni autorité yi ni ko imbe chugo de ayo mun famia ana ayo mun mala ana obi kan laben jumenta kama Allah ulu laben min fa wale wasaw ulu kama ko bi karamo an filɛ nin ka disposition bɛɛ lajɛlen ta ni maa ninnu bɛ wo kɔnɔ an kali kan an b'u bɔ wo ninnu kɔnɔ o bɛ di jamana sariya ma wa o bɛ kiiri de fana o de y'a kɛ cogo ɲuman ye o de y'a kɛ cogo ɲuman ye donc n'o fɔra ka ban bon mun de bɛ yen kɔfɛ tuguni a ka silamɛ jamana alhamdulillah hali n'anw yɛrɛ y'a minɛ ka ban an bɛ an ka hakɛ de kɔ ni faamaw sɔrɔla minnu y'an wasa k'olu b'a kɛ et puis a kɛ minɛn b'u bolo ka tɛmɛ anw kan et puis n'u y'a kɛ fana tuguni sariya b'olu yamaruya n'o ye jamana sariya ye k'a kɛ ka tɛmɛ anw kan donc an bɛ mun ɲini o kɔfɛ tuguni n'i nana ko fatwa k'i ko n ka fatwa k'i ye n b'a fɔ silamɛya ni maa min nin kɛ i bɛ faga de o ye siɲɛ ye o mais jalo est-ce que e de kan k'a faga ni Hamza de kan k'a faga bolonkɔrɔmɔgɔ de kan k'a faga o ye sariya jumɛn ye n'a fɔra shar'an ko karisa kan ka faga jɔn de b'a faga n ko faga de b'a la sariya fana na mɔgɔ de kan k'a faga sariya fana na o donc mɔgɔ min b'a faga sariya la sisan sariya b'o tigi de désigner n'o tɛ n'a tora ko jama bɛɛ ka ho ka taa o fana bɛ k'a damana désordre wɛrɛ de ye o sini maa sini an bɛ se ka ɲɛsin karisa ma ko fana kan ka faga o sini maa ɲɛsin karisa fana kan ka faga o n'o désordre nana jɔn bɛ se k'o désordre kunbɛn donc ko bɛɛ bɛ bila a ka minɛn kɔnɔ silamɛya ye diinɛ organisé lenba de ye an dɔnnibagaw ko ko wa shar'an n'a kɛra a tigi bɛ faga de shar'an mais a kan ka bila minɛn min kɔnɔ a fagali minɛn a n'a sɔrɔ minnu kan k'a faga an k'o fana fɔ wa an bɛ jamana min fana kɔnɔ jamana ye laïque fana de ye ni jamana ye laïque ye an yɛrɛ sɔnna ko jamana marabagaw de bɛ yen jamana sariya dɔ de bɛ yen an bɛ ka baara kɛ ni min fɔlɔ n'a o de bɛ an ka mabda ye bi-bi in na an b'o de kan donc a kan ka taa o laïcité fana sara de fana k'a di o ma o olu kan ka kɛ n'olu ka responsabilité engagée déjà olu yɛrɛ y'a fɔ k'an ye disposition bɛɛ ta an bɛ k'a ɲini ka ban ne kɔni fɛ an wasara an ta tɔ bɛ se ka kɛ min ye dɔrɔn ka sensibilisation kɛ jalo ni kuma dan ne ma fa n b'a fɔ mɔgɔ min nin kɛ quoi mɔnɛ min bɛ bɔ ne la o t'a fagali ye dɛ a fagali tɛ mɔnɛ ye bɔ ne la min bɛ mɔnɛ bɔ ne la n k'a ye k'a fɔ a ye nin ko min kɛ a nana kɛ silamɛ ɲuman ye ka tuubi ka don diinɛ in kɔnɔ a yɛrɛ ka se ka kamiti ka hakɛw fɔ mɔgɔw ɲɛna ka mɔgɔw wele ka taa diinɛ ma parce que ale b'a dɔn a bɛ kuma fɛ cogo min a b'u ka gundo dɔn a b'u ka hakilila n'u ka miiriyaw dɔn nin bɛ se ka kɛ silamɛ élément na acteur ba dɔ de ye alakira sallallahu alaihi wasallam o de kɛra la o accident kɛlɛ la a taara taifikaw wulila u ka fatow ka nalomaw ka lakalakatɔw mɔgɔ minnu tɛ ko kalama an'u ka denmisɛnninw ma kunu k'o bila alakira la ka alakira jogin ka alakira bon ka fɛn bɛɛ lajɛlen ka alakira la sallallahu alaihi wasallam alakira nana a kunna sirilen ale kɔni ka jate la peut-être ni ko dɔ de kɛ min ala tɔɔrɔ ni ala dimina kɔrɔ ni ala ye lajarabi ni lajarabili ye a nana kana duwawu kɛ duwawu mashhur a ko ala subhanahu wa ta'ala duwawu in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a ko in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali ghayra anna afiyataka awsa'u li a ko ala nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ne ye masa taala diminen tɛ n kɔrɔ n'o de ma kɛ sababu ye ka nin lase ne ma ni dimi tɛ yen fewu fewu walahi n mago t'a tɔ si la ni fɛn o fɛn ye n sɔrɔ e nɔfɛ ala o bɛɛ lajɛlen ka kan wa o bɛɛ lajɛlen ka nɔgɔ ne bolo Allahu akbar a y'o de fɔ ala ye subhanahu wa ta'ala mais Jibrila de nana a ma o yɔrɔ la a k'a ma ko Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ko ala ko Akshibayini kuluba filɛ Taifi b'olu ni ɲɔgɔn cɛ ko n'a ka di ye n bɛ kulu in ta sisan k'a dafiri Taifikaw kan ka Taifi yɛrɛ ko ban dugukolo kan ka taa se alikiyama jo dɔ ma a bɛ lakale de ko dugu dɔ tɛmɛ k'a ye Taifi ye n b'u si tulu de ko halaki pewu pewu ka kulu kan ala kɛra ye mun fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko bal uridu an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wahdahu wa la yushrik bihi shay'a o b'ale de wa Allah a ko la
ko jibril ti solution ne bolo ku halaki ku dafi no kera dolo bina ni du susuma mi o ti solution yo o ti solution ko ne be ala deli mina ni bi fe tigi ala ka mi yere kekere jalo de o de ay ka fo ala subhanahu wa ta'ala ka mo bonu nu solo la aka mo bula dewna mo dewna siawla ma mi bi da ala subhanahu wa ta'ala batu ka kilibanti ala kilim pew o ti mushriko wali shi ka dum ko len ka ga ka ala ka dina jobaw ko ne bodi ni ko de ne du susuma ala ka do njabira bi Allah ni yɛrɛ jigina Saudi yɛrɛ dugukolo ko kan bi ni ko diina yɛrɛ bɛ matarafa yɔrɔ minnu na bi kosɛbɛ kosɛbɛ Makadi Madina bɔra ni ne b'a fɔ ko Taifi a bɛ matarafa yɛrɛ ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ kan donc Ala kɛra ka dugawu jaabi sabali kɛra ka sabali mais n'a tun y'a kɛ cogo dɔ la i b'a sɔrɔ dugukolo dafara n'u ye an b'a fɔ dɔrɔn ko Taifi tɛmɛ ko Ala kɛra k'a mɔnɛ bɔ nin na k'a tɛmɛna o b'a yira k'a fɔ ko cɛ in ka tuubili ka segin Ala o de y'an ka intérêt ye bi cɛ ka tuubi ka segin Ala ma bi ka wuli ka yafa ɲini fo an k'a dɔn sincèrement yafa ɲini mais cɛ bɛ yɔrɔ min na bi n'a y'o laɲini silamɛw b'o accorder o kan ka accorder fana n'a sɔrɔ Ala ka diina de ko nanti ko wɛrɛ kɔ n'an bɛ Ala ka diina de ko nanti ko wɛrɛ kɔ ni cɛ y'o ɲini bibi na k'a fɔ n tuubira k'a da diɲɛ rejo soso bɛɛ lajɛlen kan n fila n ye min fɔ n jo t'a la ka na ka tuubi da kɛnɛ kan yan ka don silamɛya diina in kɔnɔ a banna alhamdulilahi rabbil alamin ko mɔgɔw sɔrɔ min Alakira sallallahu alaihi wasallam k'a b'o faga a k'a b'o faga cogo di basa o ye dankari diina o ye dankari kisɔba la sahabaw dimina ko ni Alakira yamara dama n'an y'u sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala ka hakɛ b'u la Alakira ye sira d'u ma k'a b'u zahiri ka kisa dɔɔnin o shairu tunu o don shairu arabula n'a kuma fɔra i bɛna sɔrɔ u ka kuma kelen a bɛ réseau bɛɛ lajɛlen de minɛ fan bɛɛ lajɛlen diɲɛ bɛɛ b'a mɛn parce que arabu tun bɛ communiquer ni shairu de ye bɛɛ lajɛlen b'a mɛn o nana kɛ waati min a nana kuma jugujugu de fɔ k'Ala kɛra ka dankari Ala kɛra la ka diina buruja ka silamɛya buruja ka lagosili baw kɛ sahabaw bɛ k'a ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko non k'an t'a to yen a nana kisi yɔrɔ sɔrɔ waati min ka jigiya sɔrɔ ka se Alakira ma sallallahu alaihi wasallam waati min kana tuubi o y'a sɔrɔ lahidu Alakira ye lahidu di jigiya in ma k'a fɔ n'i ye fɛn min ɲini fɛ bi n'a se bi n b'a k'i ye a ko ayiwa nana kaburu nana nɔfɛ dɛ ko bon k'a bɛna tuubi ɲini ko Alakira ko cogo ko de kɛra Alakira sɔnna ka tuubi ma Allahu akbar a ko nubitu aw unbitu anna rasulallahi aw adani wal afwu inda rasulillahi maqbulu ba'da su'atu qasira bi a ko inna rasula la nurun yusada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu ko Alakira nɔrɔ de a nana kana kasida wɛrɛw da ka silamɛw majamu ka silamɛya défense ta ka kɔkɔ kɛ silamɛya la minnu lakale la tuguni fo ka ɲinɛ a ka kasida kɔrɔ ninnu kɔ tuguni a ka kasida kɔrɔ bɛ u yɛrɛ lakale tɛ bɛɛ a ka kasida ɲuman minnu dara silamɛya contexte kɔnɔ olu de dɔnnen don kana sɔrɔ a daminɛ ni juguya min ale ka histoire ni ka surun ɲɔgɔn na donc ni Alakira yafar'o ma k'u ka tuubi minɛ fo nana kɛ silamɛya acteur ye n'an ko k'an bɛ Alakira de ka baara la yan an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala de ka jɔnya n'a ka diinɛ la fasali la yan n'a ko k'a bɛ tuubi mun b'a bali k'a ka tuubi minɛ Ala de bɛ se ka sɔn a ka tuubi la ka ban a ka tuubi la o t'anw ye an kɔni a y'an baara ɲɔgɔn min ye ka min jira an bɛ se ka minɛ n'o ye an b'a don kulu in kɔnɔ n'o ye d'ailleurs o de fana nafa ka bon n'a fagara ka joli bɔn o t'a bannen o d'ailleurs o bɛ se ka dusu de don dɔw kɔnɔ ka fan fana t'a dabila n'an ka mɔgɔ sara la an fana bɛ taa de fo taa yɔrɔ min na o bɛ se ka na ni fitina wɛrɛ a bɛ se ka na ni dusu wɛrɛ ye o bɛ se ka na ni miiriya wɛrɛ ye mais n'ale de farala silamɛ kulu in kan ka baara in kɛ sisan bɛɛ ale de b'a dɔn a ka mɔgɔ ninnu ni mɔgɔ minnu u bɛ wo minnu kɔnɔ a b'u dɔn hakilila ni miiriya minnu b'u la u b'u dɔn a kan ka communiquer ni cogo min k'u ka hakilaw lagosi ale de b'o dɔn ale de bɛ se ka na n'o dɛmɛ ye anw ma bi silamɛya kɔnɔ a waati min bɛ se k'o las'a ma donc an bɛ min fɔ silamɛw dɔrɔn mɔgɔ dɔw i bɛna sɔrɔ i sariya kalan ko mɛ tɛ n sariya kalan o dɔnni dɔ i b'a fɔ ko ilmu da'wati ilallah n'o ye dawa yɛrɛ dɔnni ye ka mɔgɔw wele ka taa Ala ka diinɛ ma ka mɔgɔw wele ka taa Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ka risala tiɲɛ ma fo de ka kan n'olu ye sagesse ye o de la tuma bɛɛ ne b'a fɔ an karamɔgɔ Cherif Usmane Madani Hayidara ye a kana k'a ka expérience da mɔgɔ ye kɛnɛ kan c'est très important kɔsa na n y'a fɔ siɲɛ caman a kana dɔrɔn a k'a ka expérience da mɔgɔ ye kɛnɛ kan ka baara kɛ ani ko dɔ min b'a yɛrɛ la diinɛ faamuya la ani diinɛ baara cogo la quoi n'a réussira fo ka taa se nin hakɛ ma quoi a k'o fɔ an ɲɛna a sabanan ye min a ka autorisation di diinɛ baara ye autorisation ko de ye quoi i t'o fɛ ko tɛ o Ala ko rasul wa da'iyan ila Allahi bi iznihi Ala kama iznu min filɛ tɛrɛ ba kelen ci a kɔrɔ k'i yɛrɛ ɲininka iznu in kɔrɔ ye mun ye o iznu ni Alakira cɛ in bi an ma kan ka dawa k'an kun fɛ o an fana iznu dɔ de kan ka k'an bolo iznu bɛ se ka kɛ dɔnni ye a bɛ se ka kɛ faamuya ye a bɛ se ka kɛ duwawu ye a bɛ se ka kɛ maa minnu jɔlen don baara in na olu ka yamaruya n'u ka bilasirali ye il faut k'an ko iznu de faamuya o ne hadisa kelen hadisa fila faamu nana mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko tantan bɛ ka diinɛ faamu hali hadisa yɛrɛ kalan cogo ɲuman t'a dɔn hadisa yɛrɛ kɔrɔ ye min ye zahiran wa batinan n t'o dɔn hadisa jiginna contexte min kɔnɔ n t'o dɔn hadisa ye sahih wa da'if n t'o dɔn ani hadisa wɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ yen tuma dɔ n'u bɛ ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔn ye n bɛ se k'u kan bɛn cogo di n t'o dɔn n nana yɛrɛ kɛ dɔnnibaga ka yɛrɛ kɛ professeur ba ka yɛrɛ kɛ dɛmɛ ka ɲugun bɛɛ ka diinɛ ka bɛɛ gosi ka bɛɛ lagosi ka yɛrɛ kɛ i n'a fɔ dɔrɔn Ala kɛra ka sunna kalifalen ne la Ala kɛra ka diinɛ kalifalen ne la jalo fitna don quoi mɔnɛ ko don quoi wallahi mɔnɛ ko don docteur o faamuyara kosɛbɛ an bɛ taa an ka ɲininkali sabanan na an ka ɲininkali sabanan an ka Haut Conseil islamique président a ka déclaration kɔnɔna na a ko ko mɔgɔw k'u hakili to u yɛrɛ la a ko ko wɛrɛ bɛ ko in kɔrɔ mɔgɔw tɛ min dɔn bon o kɔnɔna na an kɔni ye an hakili jagabɔ ka hakili jagabɔ mais marche yɛrɛ don
ka an to kɛnɛ kan anw bɛ dɔw kɔfɛ olu bɛ ka kule u bɛ k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye ko nin dɔrɔn tɛ ko Iba Haidara yɛrɛ a ye nin ɲɔgɔnna kɛ ale yɛrɛ wuli kana ka kɛ ale yɛrɛ kama o la an karamɔgɔ an ye kuma in faamu an ko nin ko in bɛ sen na mɔgɔ wɛrɛw bɛ fɛ ka u profiter u ka Haidara ko la k'o don a la sabula ko Iba ale kun y'a fɔ waati la k'a fɔ ko ka salatu kɛ a ye salatu kɛ mais salatu in a y'a kɛ an karamɔgɔ Seydi Sirif Usman Madane Haidara kan an karamɔgɔ dɔɔni sɛbɛlama o baara min filɛ nin ye yalima o bɛ daga wa u yalima an karamɔgɔ y'a fɔ ko ko wɛrɛ bɛ nin ko in kɔrɔ yalima kuma in e bɛ mun ye a la Jalo wallahi an karamɔgɔ ye min fɔ wallahi tiɲɛ fɔ ko caman ba o de bɛ nin ko in kɔrɔ ko caman ba koyi nin kɛra u y'u profiter caman y'u profiter ko caman ba de b'a kɔrɔ wallahi mais ala ye tiɲɛ fɔ ko caman ne yɛrɛ bɛ ko caman dɔn min b'a kɔrɔ tuma dɔ n'a sigira ka kuma ale an bɛ se ka ɲɔgɔn dafa kuma ninnu na kosɛbɛ mais n bɛna min f'i ye a Seydi Sirif Iba Haidara a ka sɔli min a fɔra wa sallallahu ala Seyyidina Sirif Usman Madane Haidara a bɛ o bɛ kɛ waati min o y'a sɔrɔ ne tun bɛ Egypte jamana kan n taara Egypte n bɛ profiter nin plateau in kan Mali ambassadeur min bɛ yen n'o ye Jalo excellence ani Mali diplomate na ambassade mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yen ka fara an ka Mali kalandenw kan n'a baarakɛlaw kan wallahi n b'u bɛɛ lajɛlen fɔ wallahi n b'u fɔ kɛnɛ in kan u y'an bisimila fo k'a fɔ ko y'an bisimila bonya ni karama depuis ne yɛrɛ karamɔgɔ tɔgɔ kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko système mɔgɔ dɔ bɛ ka na ambassade ye disposition bɛɛ lajɛlen ta k'an kunbɛn yen hôtel ko la o dumuni ko la o fɛn bɛɛ lajɛlen na a bɛɛ lajɛlen wallahi ambassadeur taara réunion spéciale de organiser ne n'a ka staff ni ɲɔgɔn cɛ kana sɔrɔ n t'o mission cadre kɔnɔ an ka sigi ka baro kɛ jamana échanger n y'a dɔn k'a fɔ jamana in hami b'u la quoi wa filanan ye min tuma dɔ bonya dɔ bɛ kɛ dunan a bɛ k'i kɔnɔ k'i ka dunan kama k'e de y'a kɛ kulu mɔgɔ tɔw tɛ ten wallahi ka kalandenw ɲininka ka baarakɛlaw ɲininka kelen kelen n'a de kulukulu la o bɛɛ ko wallahi k'an ka ambassadeur a n'an ka ambassade mɔgɔ wallahi an n'u bɛ ɲɔgɔn faamuya u ka mission ye min u janbana ni maa kelen ye problème sɔrɔ i bɛna sɔrɔ bɛɛ de bɛ wuli ka mobiliser k'a tigi dɛmɛ n b'a fɔ wallahi fasodenya sansi min Mali ambassade la Egypte n'a sɔrɔ an ka corps diplomatique fɛn o fɛn bɛ extérieur la a bɛ yen wallahi jamana in bɛ taa ɲɛ jamana in bɛ lafiya n b'u fo n b'u barikada n y'a ye u janmɛ maliyɛnw na cogo min ni maliyɛnw fana ye cogo min kalandenw ni baarakɛlaw janmɛ ɲɔgɔn na cogo min o bɛ ka ɲɔgɔn minɛ ani dunan bɔra Mali la u bɛ girin nɔfɛ cogo min k'u mago d'u la k'u ka ciw sa i cogo min wallahi n b'u fo n b'u barikada u sara bɛ Ala de bolo Ala k'a n'u wasa Ala k'u sara hɛrɛ la nin ye kuma tɛmɛ sira ye ko in bɛ kɛ waati min a y'a sɔrɔ ne tun bɛ Egypte dɔ nana ka na video jira n na ko n ka n ka hakilila f'a la mɔgɔ dɔw fana ye vocal ci ma ka n ka hakilila ɲininka a la ne ye ko in filɛ n yɛlɛla quoi barisa yɛlɛ ko don quoi n'a fɔra san 1400 ani kɔjan an b'o de la bi an ka diinɛ in kɔnɔ bi Mali samiyɛ yɛrɛ san 1300 ani dɔɔni kɔ a dɔgɔlen y'o ye an b'o de la Mali diinɛ in kɔnɔ bi n'a fɔra halisa nin ko ni minnu filɛ n'u ye ko daminɛw ye quoi i n'a fɔ kalan daminɛw ko bɛ daminɛ min na quoi halisa an m'o faamuya quoi a bɛ bali na ka i ka kuma sɔnji an bɔra meeting na don min n'o ye juma tɛmɛnen ye sufɛla fɛ an balima dɔ ye wele ka foli di yan a ko wallahi k'a ye meeting min ko meeting ɲɛna kosɛbɛ ko bravo k'a jira kosɛbɛ a ko mais ko n jiginna aw na dɛ n ko ala o ye mun na a ko barisa aw bɛ ka kow traiter ko dɔw bɛ yen aw b'olu fɔ ko dɔw bɛ yen k'aw t'olu fɔ k'aw bɛ k'aw daminɛ ko dɔw kan wala mun ko ko wɛrɛ kɛra min fana bɛ yen k'aw ma kuma o kan wala mun ko Iba ma wuli ka kuma k'a sɔli kɛ karamɔgɔ kan a fa kan ko aw ye mun fɔ a la ne yɛlɛla de sa n k'a ma n karamɔgɔ i fana ka bɛ nin fɔ a barisa mɔgɔ don diinɛ b'a bolo a sɛbɛ bɛ diinɛ ma ne tun ɲɛna n k'a ka faamuya ka bɔ diinɛ ko la a balila n'a ko a bɛnna da kan kɔ a ye jigilatigɛ de la sa ma jigilatigɛ in y'a faamuya k'a fɔ jaa n bɛ diinɛ in kɔnɔ diinɛ in tɛ ka faamuya quoi a tɛ ka faamuya n bɛna min fɔ dɔrɔn kuma la surunya na Ala sɔnna a ye min kɛ fɛn dagalen don sariya la foyi tɛ yen foyi t'a la fɛn dagalen don sariya la o de ye jumla tan ta sira foyi dagalen don sariya la ni ko n ka kuma walawala n b'a walawala ni dalili ye Alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum suratu tawba la alaye aya kɛmɛ ani aya 3 la suratu tawba la n'a ka di ye suratu tawba la a ko Alakira ko salli alaihim ko sɔli u kan ni y'u ka zaka d'i ma waati min i ka duwawu k'u ye a ko sabula inna salataka sakanun lahum tafsiru n'a ka di a filɛ Qurtubi kɔnɔ a filɛ Tabari kɔnɔ a filɛ Ibn Kasir kɔnɔ fo ka taa se an ka san kɔnɔ o b'a fɔ tumaninatun wa rahatun lahum ko e bɛ sɔli min k'u kan o bɛ basigi d'u ma o ye u ma hinɛ de ye o ye hakilisigi de ye o ye mafanciya de ye u ma Allahu akbar sahabaw ko Alakira sallallahu alaihi wasallam n'i tun nana k'i ka zaka d'a ma n'a y'i ka zaka minɛ waati min a b'a fɔ Allahumma salli ala ali fulan a hadisa kɛnɛmanw bɛ yen ala seli ye karisa n'a somɔgɔw kan a tɛ da e yɛrɛ dɔrɔn ma dɛ a b'i somɔgɔw bɛɛ don a la kana sɔrɔ somɔgɔw ma kɛ o e kelen na nin zaka ye mais a b'i ka somɔgɔw n'i ka kabila bɛɛ don a la ko Ala ka seli aw kan ko Alakira tun bɛ nin kɛ sahaba dɔ bɛ b'a fɔ Abdullahi ibn Abi Awfa
ako k'ale fa nana kana ka zaka di alakira sallallahu alaihi wasallam alakira kama ko allahumma salli ala ali abi awfa hadisa sahih abi bukhari kono abi bukhari kono ma be nan dali bara bukhari o muslim o ibn majah o an-nasai o benana tirmizi do man hadisa yi allah benana allahumma salli ala ali abi awfa ala sali abi awfa somroka abi awfa to di alqamatu bun khalid bun al-haris al-aslami o da to ko fulu mi fo donc o kofe fana tuguni jabirin musoro nana ako alakira sallallahu alaihi wasallam ko mi fe ka selinkan benin furuche alakira kama allahumma salli sallallahu alayki wa ala zawjiki ale alla nyini ka sali na furuche ka hadisa wala bitaka ko muso intu jore ko jabir mududu sayyidina jabir musorido tetemuka ko alakira ka sira kana furja alakira kama sallallahu alayki wa ala zawjiki hadisa bi alakira yare dadi go fada ena otibe alakira yare bo fo atafo alakira to fo o yoro donc salatu ka ke mo wala kan don bako ko ni aya no ni hadisa no ba jira ka fo fen dakhalinu Allahu akbar hanabiyo no amar ka hanbali mazhabi no de tumado ale de tugula mo ka bida ko nu ka ko ka chaka chacha no ulu ko ka dakhalinu daud ko te zahira ko te ko la mani'a ni mami ni zakamine hal ni te alakira ni mo gore ni ka bara ben zakamine na ni mo gore ka zakamine ka fa allahumma salli ala ali fulan ka dakhalinu atetemuka o du le fay dalu jeli film masadir dalilu jeli kono don baka to nana o ko ba ambe reserve ke ko ka masoro salatu pour que a pratiquer fa kera mo ko na fa ala kira ko dunu ina fa nan ko azza wa jalla abi jigin be ko ala kira ko dunu ko o gasiya kama an ta ke mo were kan amba toyi ko me ni ala kira fora ka mo were daka a dagalinu ka ala kira ko ka mo were daka ka dagalinu o koro mu ka fa allahumma salli على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته كو أنتك على كلام بنيا في أدخلنا كفو هذه منو ريزيرف كل كوتي دو يرى بفو من تبعهم بيستان لا بيدور بيهم جالو مغتي نبي مغمين دو كدوني بعدو نيسلام الدين ينكونا كنا نيسلام الدين ينكونا كنا مما سيل على كلام كان سيل مغيرة كمين على كلام الصحابة نيسودون كولا نتو دون فيو دون بعلا wanti mo don fana tuguni don bagola mingo ko ni sella ala kala kanga seli mo were ka ko fe tuguni ki haram ko be bida mo ko be kafira ko ke o mo tin fe to don bagala fe Allah ne to don bagala fe donc pour te dire que famindo fen dagaleno am sega ke odla ibn usaymin mi fe mo ko kan kuma labe ko severe ibn usaymin ale sunaka marjiya bayni wati kono ala ka hinana amin aka bukhari sharhube ni vocale ni sautiya ko aka bugari sharu mi ni sauti aba fo ko ya juzu ko don bagado ko ya juzu mutlaqan ko salati ala kala hana sore mamo ala kala bla nyafe ale ko kabe daga abi daga ka salati hada ala kala to ma fala ka daga ngafa allahumma salli ala muhammad jallo par exemple kabe daga hana sore ala kala to fala kabe daga do fi allahu akbar ko me do reserve ko do ko no fukara soro sababu de be so ay zakati afora ko ba tugule ala kala sallallahu alaihi wasallam to ko pourquoi kale fe mimbe ale fe reserve la doni akana ke modo ka tamanze tumoto na tigi to fara alfo ina fa nanko abubakar sallallahu alaihi wasallam nanko umar sallallahu alaihi wasallam ko pour ka kana ta ke conviction mo hakila ka fa ka safana kira dodi o da ka reserve ka kana ke ka fenye mimbe dulo mo do la kana soro na le to fara do ami solli ka tigi kan no fara do ka bi se ka mo do hakila bi ta nyaka mi koro ka fa fara ka safana kira dodi ko o nyaka mi kama ko o la reserve bi dodi no bora ko ya juzu mutlaqan ka beneno kudai ko haramte e bi ibrahim ga ma fi ga analyse asel ala kira de kan fola atlalo de la folo ayo de ke atlalo ga ako wa sallallahu ala sharif usman madan haidar afutin hadi sayyidina fo il est très intelligent abara bi mi gaw ade ba do aba yere kalama minu bi ga sifata rulu tara bi mina ama sayyidina fala ako wa sallallahu ala sharif usman madan asgenoka atlala ka mi fo ni mo no pana mo hakilika atlala ka mo fo ako wa sallallahu ala al ansar asala ansoru fana gaw amada garab ko para mo ay ansoru be do ala ni mo ko mo ni ki islam nyuma yi ay o be do ala ansoru ko be dina de ba tewa sigatala e kera iban ansor to tan ansor tina ko wala ansar o fana dina de baba bele jiri ay be dun kuma ngono ansoru kera lenu nay ma ma fana be ni dina de baba fana duna ko no ya furu ba kuma fana ituguni Allahu akbar jalo mi boni kuma ngono ni mi ala kira sallallahu alaihi wasallam aka hadisi be bukhari nana adabul mufrad kono ko ni mami ni masaraka imasoro saraka kadi uben jaka kadi bi feka jaka boy masoro kiba fa allahumma salli ala abdika wa rasulika wa salli ala al mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati allah kabi ki na fi jaka de boy saraka ti de bo
ko ala seli i ka jɔn i ka ciden Muhammad kan sallallahu alaihi wasallam i ka seli mumini jamakulu bɛɛ kan a cɛman n'a musoman ka silamɛ jamakulu bɛɛ kan a cɛman n'a musoman ko n'i y'o f'i da la ko hali ni saraka bɔ ka di ye saraka t'i bolo k'a kɛra i n'a fɔ k'i saraka de bɔ o yɔrɔ ye an karamɔgɔ donc nin y'a hadisa kunda ye ni min kuma dafa ni min Ala subhanahu wa ta'ala a ko huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu siga t'a la a tila ka mun fɔ a ko yɔrɔ dɔ fana na allazina iza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah donc ala yɛrɛ y'a jira na kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ sɔli min ka kɛ ala kɛra nin yɔrɔ de ka bon sɔli la ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan mais sɔli maa wɛrɛ bɛ se ka don ala tuguni maa wɛrɛ bɛ se ka nin yɔrɔ sɔrɔ la min tɛ ala kɛra ye Allahu akbar ala y'o jira na kuranɛ kɔnɔ ala y'o fɔ an ye a ye condition fɔ ko ya ayyuhallazina amanu اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا أكو هو الذي يصلي عليكم وملائكته يخرجكم من الظلمات إلى النور أفلا سورة الأحزاب أكو الله سبحانه وتعالى كما كوكو الله كسما كتشايا أو كألا مسانيا كاسوما أني ولا في واتي بلجوا على مسانيا كونو كرا على أبيك سببه كأوبو دبيلا كتانا نورلا دبيج من كودو oye flanka fo ni munafigiyaw ani dina famia baliya dibi ka taa maro dibi jumɛn ko don oye banajugu dibi ka taa kɛnɛ la dibi jumɛn ko don fantanya ani dɛsɛ o dibi don dibi jumɛn ko don hamina go gɛlɛnw ni kamana gan go gɛlɛnw o dibi don ka taa dususuma ni hakilisigi ni basigi la a bɛ fɔ nin bɛɛ mina zulumati ala b'a fɔ mina zolami dɔrɔn dɛ a ko mina zulumati ila nur dibi sugu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ hali bana bɛ mɔgɔ min na donc sɔli o bɛɛ fara de ye ala ko suma o bɛɛ fara ye ala y'o fɔ an ɲɛna ala tila k'a fɔ an ye tuguni kuranɛ kɔnɔ ko maaw bɛ mɔgɔ la ni masiba ko y'u sɔrɔ tɔɔrɔ ko y'u sɔrɔ olu b'a fɔ de inna lillahi wa inna ilaihi an ye ala de tɛ wa an bɛ segin ala ma ala ko k'o tigilamɔgɔ k'ale ala ka seli b'u olu kan a ka sɔli b'u olu kan a bɛ seli u tigilamɔgɔw kan a ko wa rahma ka hinɛ b'u kan a ko wa ulaika k'o tigilamɔgɔ de ye mɔgɔ kandalenw ye ni ala yɛrɛ ko k'a bɛ seli mɔgɔ wɛrɛw kan min tɛ kira ye i bɛ se k'o bali wa i tɛ se k'o bali ala ko k'a bɛ seli mɔgɔ wɛrɛw kan minnu tɛ kiraw ye nabi ɲumanw tɛ tuma dɔ hali a b'a fɔ ko waliju tɛ dɔrɔn ko kunko dɔ de y'a sɔrɔ dɔrɔn a y'a dɔn ala ye a bɛ se ka hali silamɛ dafalen yɛrɛ fana tɛ silamɛ ɲuman tɛ mais kunko dɔ y'a sɔrɔ k'a y'a dɔn ala ye ko ala de y'a kɛ dɔrɔn o limaniya kosɔn ala ko k'ale bɛ seli a kan ni mɔgɔ min nana ka diinɛ baara kɛ ka diinɛ jɔyɔrɔbaw fa ka kobaw ka diinɛ kɔnɔ ni sɔli ka i kabako kɛ yan e ma kabako kɛ mais seulement min fɔ n dɔgɔkɛ yan dɔrɔn n'o y'an karamɔgɔ i b'a ye dɔrɔn a bɛ niveau min na niveau in ka bon an ka mɔgɔw ma dɔɔni a ka taa dɔɔni dɔɔni dɔrɔn a ka taa k'o de f'a ye dɔrɔn a ka taa dɔɔni dɔɔni a bɛ faamuya an bɛ se fana ni ala sɔnna ala ka taa dɔɔni alhamdulilayi o faamuyara an karamɔgɔ an ka kumakan laban min na boli min kan o de ye Haut Conseil islamique alhamdulilayi an karamɔgɔ a seyidi Cheikh Ousmane Madane Haidara a nalen Haut Conseil islamique la ni sɛgɛn tɛ fila ye a ye kelen kɛ an karamɔgɔ Haut Conseil islamique sigira a bɛ waati jan bɔ mais est ce que nin waati Haut Conseil islamique ale ka sigili ka na sisan na baaraba minnu kɛra kɔnɔna na a kɛra Mali kɔnɔ a kɛra ɲɛna yalima an karamɔgɔ ni mɔgɔ min ko k'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ yalima i ye kuma jugu fɔ wa a na a la sisan a ye baara minnu kɛ i bɛ se ka mun fɔ an ye ani minnu labɛnnen don hali sisan baara nin kɔnɔna na Usa Jalo ala k'i sara hɛrɛ la ala k'i sara hɛrɛ la wallahi kuma bɛ kuma na ne tɛ fɛ k'a fɔ nka seereya kama n b'a fɔ seereya kama n b'a fɔ a man di n ye n k'a fɔ nka n b'a fɔ seereya kama i b'a dɔn an karamɔgɔ seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara ala ka sara hɛrɛ ala ka simaya ala ka barika don a la a ka barika don a ka kɔlɛ bɛɛ lajɛlen ala ka n'a wasa tuma min na Haut Conseil islamique bureau min bɛ yen n'a bɛna sigi sisan ne wulila n taara f'a fɛ yen Bangoni na ka taa kuma n'a ye an sigira ne ka laada la ni nana fɛ yen a bɛ mɔgɔw labɔ n'a kɛra an bɛ sigi an bɛ kuma an ka hakilaw di ɲɔgɔn ma a bɛ n bilasira n k'a ma karamɔgɔ n y'a mɛn k'a fɔ Haut Conseil islamique bureau bɛna sigi mɔgɔ dɔ bɛ k'i proposer k'i ka kɛ candidat ye mais ne tɛ fɛ i ka kɛ n'a ye n k'a ma n tɛ fɛ i ka kɛ n'a ye ka da mun kan n ko ala y'e bila jɔyɔrɔ min na bi jɔyɔrɔ in ka bon o ma quoi n ko tuma dɔ anw minnu bɛ se ka kɛ e ka denmisɛnninw i ka kalandenw ye n'a fɔra ne yɛrɛ ka kɛ ne b'a fɔ non non ko nin kɛrɛfɛ ko de dɔrɔn n tɛmɛ ma ko fɛ n k'a filanan ye min n tɛ fɛ i ka taa don jamana baara la jama sugu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔyama ni gasiya k'i sɔrɔ a la o man d'an ye barisa n'o y'i sɔrɔ an bɛɛ bɛ tɔɔrɔ i nɔfɛ i kanuba bɛɛ bɛ tɔɔrɔ i nɔfɛ n'o kɛra o ye problème de ye bon n ko éviter n ko ne kɔni y'a ye dɔrɔn i ka n'i yɛrɛ ka candidat i ka n'a don n k'a sabanan ye min ne bɛ n'i ka so tuma o tuma ni nana walahi ni n bɛ taa n ka so dɛ i hinɛ bɛ minɛ karamɔgɔ parce que n bɛ jama min ye ani n bɛ taa ni ka segin min ye ani n bɛ resort min ye n b'a ye k'a fɔ lafiya t'i ye diɲɛ so in kɔnɔ quoi parce que i y'o choix de kɛ ala fana y'i bɛn sababa ma n ko tuma dɔ k'a fɔ k'e bɛ tila o bɛɛ la ko ka taa Haut Conseil islamique baara fana fara i ka ciw kan tuguni n ko tuma dɔ n k'a ka gɛlɛn n k'a tɛ se ka kɛ ka ɲɛ n ko donc ne bɛ min f'i ye dɔrɔn i sen bɔ nin ko in na a fɔ balimaw ye walahi u ni cɛw ka bonya n'u ka karama n'u ka ŋaniya ɲumanya la nin ko u ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini min bɛ kɛ n'a ye i yɛrɛ b'i fanga far'u kan ka duwawu k'o tigi ala k'o tigi fanga s'a kɔrɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ tugu o kɔrɔ n y'a f'a ye a ko n ma ko walahi Ustaz Hamza a ko walahi n t'a fɛ bi n t'a fɛ sini kuranɛ de b'an kɔrɔ han k'a bɛna bolo da kuranɛ kan kali ne ma sɔn k'a k'a to yen
k'a bolo da kuranna kan k'a kari k'a t'a fɛ a t'a ɲini fana a ko hali n ka denbaya olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen hakili nin ko ye n k'a ye k'a to n kana sen don a la n kana n bolo don a la dɔrɔn n ka to kɔfɛ dɔrɔn a ko la a ko nka o ye mɔgɔ wele ka bɔ fo Senegal ka na yan ka na ɲini fɛ n ka kɛ n'a ye ani mɔgɔ wɛrɛw bi ka na su fara tile kan wa silamɛ taabolo bɛɛ de fana ko don koyi n bɛ kuma in fɔ k'a gɛlɛya dɛ silamɛ taabolo bɛɛ mɔgɔ nana ne ma bi ko n ka kɛ n'a ye ko parce que consensus min bɛ yen bi an bɛ fɛ ka bɛn min ɲini ko ne de kɛra k'a bɛ se ka sabati silamɛ taabolo bɛɛ je dis bien k'a mɔgɔw nana a ko donc o kuma minnu fɔra ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna bɔ ko in kɔnɔ cogo min n ko karamɔgɔ a f'u ye k'i t'a fɛ bi i t'a fɛ sini i k'i ka déclaration kɛ ka bɔ nin ko in kɔnɔ i ka dugawu kɛ ni mɔgɔ min bɛ s'a kɔrɔ ala k'a don tigilamɔgɔ ma ne karamɔgɔ t'o position kan mais pression nana ka pression na ka pression na ka mɔgɔ baw da don a la ka mɔgɔ sugu bɛɛ da don a la adamaden nana mɔgɔ bolo i bɛ taa mɔgɔ bolo de fana o wajibi don i bɛ sɔn fana o surtout kojugu tɛ fana diinɛ baara de don a bɛ se k'an ka faamuya la a man ɲi mais ni kɛra a bɛ se ka ala b'a kɛ ɲuman fana ye o o pression ninnu kama karamɔgɔ y'a seri a kɛra n'a ye o la an ye sigi fɔlɔ min k'a ka so ka taa fo ko consistant min kɔrɔ a ko k'ale bɛna kaleliji bɔn mɔgɔ ye a ye kuma in fɔ quoi a b'a dɔn a k'ale m'a dɔn ni kuma in panna mɔgɔ kunna a k'a bɛ kaleliji k'a b'a bɔn a ye kaleli min kɛ dɛ kaleli in lakari salamɛ kɔnɔ k'a bɛ n'o kɛ pour que basa gasi kana sɔrɔ ala yɔrɔ parce que ale de kaleli k'a ci ka n'a ye n'a dun labanna ka sɔn kɛ n'a ye donc kafara b'a kan a y'o kafara in kɛ fana a y'o kafara in kɛ pour te dire que a ka laɲini tɛ fɛn ye a filanan ye min k'a jira k'a fɔ ne min fana tun ko k'a kana kɛ n'a ye waati nana jira na k'a fɔ k'a kɛra a ye o de ɲɛna wa o de bɛnna fana ne tun t'a fɛ a ka kɛ n'a ye ka da nin considération kan mais a nana kɛ n'a ye min kɛ waati nana jira na k'a fɔ a kɛlen a la o de ka fisa ni a kɛbaliya ye ka da mun kan n bɛna f'i ye a fɔlɔ ye min malgré que temps t'a bolo a ye ko baara daminɛ min kɔnɔ quoi Diallo quoi bi bɛ taa haut conseil islamique la quoi abadan depuis haut conseil islamique kɛra haut conseil islamique ye maa minnu bɛ sigi bi taabal kelen kan ka réunion kɛ ka hakililaw da ɲɔgɔn kunna k'u da don kuma kelen na ka ɲɔgɔn jaabi bonya kɔnɔ karama kɔnɔ ka décision kelen ta ɲɔgɔn fɛ ka sɔn ɲɔgɔn ye niw lafiyara ɲɔgɔn kɔrɔ bi quoi bilahi a kɛra haut conseil islamique la a kɛra haut conseil fɛn o fɛn tɛmɛna a bɛɛ tun ye kɛrɛfɛ baaraw ni kɛnɛna baaraw de ni mɔgɔ kelen mɔgɔ fila mɔgɔ saba tɛ tɔw ta kalama ou bien taabolo kelen taabolo fila mɔgɔ tɔw ta kalama mais bi maa o maa n'i ko k'i da bɛ silamɛ de ka association de ci i bɛ bureau kɔnɔ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ taabolo kelen kan tuma dɔ hali image dɔrɔn bɛ se ka kuma dɔ f'i ye ni image ye mɔgɔ sigilen ɲɔgɔn et puis u bɛ discuter fana bonya kɔnɔ karama kɔnɔ ɲɔgɔn laminɛ kɔnɔ ka ɲɔgɔn jaabi fo ka taa se solution ma bɛɛ b'a fɔ ko tuma dɔ k'a filɛ nin ye tuma dɔ i bɛna sɔrɔ e ye ne ka taabolo mɔgɔ ye e bɛ ko dɔ fɔ ne b'a fɔ non Diallo ta ye maɲi karisa min tɛ ka taabolo mɔgɔ ale ye min fɔ o de ye tiɲɛ ye an ka baara kɛ n'o ye nin fana i bɛna sɔrɔ ale fana ka taabolo mɔgɔ dɔ bɛ kuma dɔ fɔ a b'a fɔ la a ye Hamza ta ye o de ka ɲi kana sɔrɔ ka taabolo mɔgɔ dɔ nin b'a jira k'a fɔ bɛɛ bɛ ka don mɔgɔw dusukun na an bɛ ka bɔ yɛrɛ ko la an bɛ ka don ala ko la o kɛra nin o de ye victoire la belebeleba ye an bɛ se ka min sɔrɔ silamɛya kɔnɔ bilahi Diallo nin de ye victoire la belebele ye min kɛra basa maa bɛ mɔgɔ la mɔgɔw tɛ min faamuya ni ala y'a tɔgɔ don ko la dɔrɔn ala bɛ barika don ko in na k'a dɛmɛ a tigi bɛ yen n'a farikolo a tɛ yen n'a farikolo ye a bɛ yen n'a ka min an ka sufiya b'a fɔ a ka hima a n'a ka ruhaniya a n'a ka maa ɲumanya min bɛ yen dɛ n'a tɔgɔ dara ko in na dɔrɔn ala bɛ ko in ɲɛ ala bɛ barika de da ko in kan o sakina de jiginna ko in kɔnɔ o de la a ka nali n'a ka nabaliya ne ti kuma na o surtout maa min a t'a ma sɔrɔ aw de ko k'a kɛ n'a ye diyagoya la a ko mun kan t'a ma sɔrɔ a ko k'i bɛ kɛ n'a ye a n'a kɛra n'a a bɛ sɔn a fana ka condition n'a fana ka kɛ cogo de ma dɛ an bɛ sɔn o ma de o ale tɛna mais don si silamɛw ma sigi ka kuma dɔ fɔ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ k'a taara s'a ma k'a y'a lawuli ka bɔ a ma kɛ fiyewu a ma wuli a ma kɛ a b'a fɔ n'aw bɛn n'a kan ko de ne fana b'aw kɔ hali n'a sɔrɔ t'ale hakili ta a bɛ sɔrɔ an kɔ walahi misaliw bɛ ne bolo ko kɛra ko la déclaration ko la an taara karamɔgɔ ka hakilila tun t'a déclaration ye a ko n'aw bɛnna kan n sɔnna a y'a kɛ walahi a y'a kɛ en tant que président a bɛ se ka ban o n'a banna fana a tɛ kɛ o yamaruya b'ale de bolo ka ban o mais a b'a fɔ n'aw kɔni bɛnna kan aw de bɛnna kan k'a ka kɛ ne bɛ ala ko maaw kan n ka taa fɛ donc mun bɛ tɛmɛ o kan an bɛ taa ɲɛmɔgɔ dɔ sɔrɔ tuma a bɛna gɛlɛ don baara la a bɛ baara sama a bɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen de décourager réunion min kɛ i bɛna sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ tɛ yen bɛɛ b'i yɛrɛ ta ko parce que n'an bɛnna fɛn o fɛn kan k'a bɛ sabu ta a ti kɛ ɲɛmɔgɔ tɛ sɔn an bolo mais an ye ɲɛmɔgɔ de sɔrɔ min b'a fɔ ko n'aw bɛnna min kan fana bɛ ala ko n b'aw kɔ en tant que aw tɛ fili kan ka ban b'aw kɔ a b'a ta bila kana sɔrɔ a ta in n'aw ta in tɛ kelen ye mais a b'a ta in bila a bɛ tugu aw kɔ a tɛ tugu aw kɔ dɔrɔn dɛ a b'aw ta in waleya k'aw dɛmɛ a waleyali la siɲɛ joli karamɔgɔ de bɛ na i bɛna sɔrɔ communiqué dɔ bɛ kɛ fɛn dɔ bɛ kɛ a yɛrɛ b'i sigi télé la ka mɔgɔw wele ka taa ko ma ka mɔgɔw wele ka taa ko ma danaya min b'a kan bonya min b'a kan mandiya min b'a kan o mɔgɔw bɛ na ka na ale yɛrɛ sababu la kana sɔrɔ n'a ma dabɔ o kuma na mɔgɔ bɛ mɔgɔ la o tɛ taa o tɛ taa donc o ye koba de y'an bolo quoi haut conseil islamique kɔnɔ haut conseil islamique ma deli ka ni ɲɔgɔn position ta o y'a fɔlɔ ye a filanan ye min ye n bɛna min f'i ye Diallo haut conseil islamique sigilen fɔlɔ-fɔlɔ an tun bɛ démonstration de force ko nin dɔ kɛra an ka bɔ an ka faamaw menacer an ka jamana menacer la diinɛ baara tɛ tɛ sɛbɛya ye quoi ne yaalala kɔni dafɛ jamana ninnu kɔnɔ quoi wallahi mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɔ bɛ yaala na nin ko ninnu na quoi wallahi bɛ yaala na nin ko in na wallahi bɛ yaala na nin ko in na an ka mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u ma kɛ u yɛrɛ fɛ wallahi bɛ yaala na nin ko in na wallahi diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛ sous-région kɔnɔ u b'a fɔ a ɲɛna n'aw taara a fɔ a ka ɲɛmɔgɔ ye k'u ka sabali sa k'u ka baara sɛbɛn man kɛ quoi u ka théâtre bɔ ni tulonkɛ da wallahi mɔgɔ dɔw b'a fɔ a ɲɛna ten mɔgɔ dɔw b'o fɔ a ɲɛna ten mais an b'u jaabi ni min o tɛ yan kuma ye mais n bɛna min f'i ye dɔrɔn
min bɛ yen kana an sigi ko silamɛ furusiri ni mariage religieux papier bɛ min an k'a da kɛnɛ kan an k'a trancher a kɛra ni haut conseil islamique ka cadre kɔnɔ mun bɛ yen madrasa kalandenw ani mɔgɔ minnu diplôme bɔra a yɔrɔ la u jatelen tɛ u tɛ bala u ka baara ko bɛ to jamana k'a mago d'u la ka décision ferme ta k'a fɔ jamana faama an ka position de ni haut conseil islamique tɔrɔ la kuranɛ karama minnu bɛ yen n'u ye kuranɛ durusilaw ye olu ka baara n'u ka kuranɛ durusi ani kalanyɔrɔ kan ka taa bala cogo min ka entretien min k'a la haut conseil islamique ne ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ a ye na sigi an ka point de vue dɔ kan an k'a kɛ a kɛra ni mandat in kɔnɔ mun bɛ yen tuguni mɔgɔ minnu bɛ yen n'u taara Maroc an ka alimami don n'u nana n'u jatelen tɛ u ka association b'u bolo k'a fɔ jamana ye a y'aw janto ni mɔgɔ ninnu vraiment an ka cogoya ɲini an ka solution ɲini ye haut conseil islamique de ye recommandation kɛ et puis sira tun tigɛra fana ani alimamiw ni ɲɔgɔn cɛ haut conseil islamique de y'i tintin ka fara ministère des affaires religieuses kan sisan a sira dayɛlɛ mɔgɔ fɔra k'u ka candidature ladon a mɔgɔ fɔra k'u ka candidature ladon nin ye dossier minnu tɛ yɛrɛ jira ko ye o tɔgɔ ɲini ko dɔn nin baara sɛbɛmanw de ye o nin baara sɛbɛmanw de baara nafamaw de ye nin kɛnɛkan ko ye et puis bureau dɔrɔn tɛ dɛ a kɛra forme na ka bɛɛ wele commune bɛɛ kɔnɔ ka bɛɛ wele région bɛɛ kɔnɔ an kana ka na ko valider ka décision ta ɲɔgɔn fɛ o kɛra nin mandat in kɔnɔ mun nana kɛ nin mandat in kɔnɔ Jalo an bɔra kɔrɔ hali a ma mɛn ka wajulikɛlaw minnu bɛ wajuliko juguyaw kɛ ani problème min misiri kɔnɔ k'a télé national kɛ k'a essayer ka décision ta a papier bɔra k'a valider diɲɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye a ma deli ka kɛ conseil la fɔlɔ a ma kɛ Mali taariko yɛrɛ kɔnɔ Mali silamɛya kɔnɔ a ma kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ fɛn min gɛlɛyaba de tun b'a la gɛlɛyaba de tun b'a la a ye nɔbɔ fana o parce que a ye caman bɔ ko ninnu na a ye caman bɔ ko ninnu na fana a ye caman bɔ ko ninnu na Mali taariko kɔnɔ n t'a fɔ conseil islamique taariko dɛ conseil islamique kɔni ka surun o conseil caman peut-être san 20 dɔrɔn Mali yɛrɛ taariko kɔnɔ k'a fɔ k'an ka sigi misiriko problème an ka fɛɛrɛ ɲini a la wajuliko problème ni laseriko problème an ka fɛɛrɛ ɲini a la a ma deli ka kɛ fiyewu a kɛra nin mandat in kɔnɔ hali n'a dan n'o kelen ma o ye victoire dɔ de ye victoire belebele an ma dɔn an bɔra ka ko min kɛ conseil na conseil islamique tɔgɔ la Jalo o de ye jumɛn ye o de y'a ye ka sous région bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jamana 10 ani kɔ u wele ka na ko jarawili baara min bɛ ka kɛ minnu b'a fɔ ko jihadiste ye terroriste don an ka fɛɛrɛ ɲini na jamana ninnu kelen tɛ se an ka bolo ɲɔgɔn kan coordination sigi min base ka kɛ Bamako ye ni nin haut conseil islamique ta ma kɛ mɔgɔw b'a miiri de an bɛ t'u ka conférence la diɲɛ na n'an sigira ka na an bɛ na an b'a kuru ka bila an kaban kɔrɔ bɛɛ bɛ tɛmɛ ni yɛrɛ an t'a dɔn fiɲɛ wulila yɛrɛ mais Mali yɛrɛ ka initiative ta k'an b'u invité k'a ko piloter a ɲɛmɔgɔ ka kɛ Mali yɛrɛ bolo an ka jɔ n'a ko ye sur région bɛɛ ka sɔn ka tugu an kɔ u k'u ka dɔnnibagaw bila ka na an lamɛn an ka tile 2 kɛ CCB la k'a baara kɛ ka bɔ ni décision ye ni nin haut conseil islamique ta a ma kɛ fiyewu a ma kɛ u b'a fɔ min ma conférence nationale des ulémas ne y'o de vice président ye ne ye premier vice président ye conseil islamique fɛn 3 de ye quoi bureau exécutif bɛ yen conférence nationale des ulémas bɛ yen commission de contrôle bɛ yen saba ne bɛ structure min na n'o ye camancɛ ta ye o de ye conférence nationale des ulémas ne y'o premier vice président ye an ka président docteur Sayid Baba Sila ala k'a wasa ala ka hɛrɛ k'an n'a ye i y'a faamu dɛ conférence yɛrɛ tun bɛ yen an tun t'a dɔn conférence yɛrɛ ye min yɛrɛ ye mais nin mandat in kɔnɔ conférence y'i sigi joli kɛ fo ka taa se ka k'u ka forum national kɛ ka taa kɛ Mopti ye ka taa kuma paix ni sécurité kan Mali bɛɛ mobilisera fo ka taa se an balima chrétiens ma bɛɛ mobilisera ka taa Mopti a kɛra a bɛɛ a ma kɛ événement dogolen ye fiyewu diɲɛ maa yɔrɔ jan ni yɔrɔ surumɔgɔ bɛɛ y'a lakale k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɛra a kelen fana a ye nafa kɛ Mopti mara kɔnɔ a waati a ye nafa kɛ Mopti parce que a nana basigi ka waati jan kɛ a nana hakili sigi a ye caman de bɔ ko la a waati kɔnɔ karamɔgɔ taara stade la bari ma bɔ kun na an sigira a ye discours min kɛ discours mɔgɔ appuyer ka se hakɛ ma mɔgɔw b'a dɔn an ye tile 2 min kɛ Mopti baara la taa ni ka segin na bɛɛ donna a kɔnɔ bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ Mopti Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen conférence nationale des ulémas ka forum filanan national filanan min ka bon n'a bɛɛ o kɛra Mopti de o kɛra nin mandat in de kɔnɔ ka Mali dɔnnibaga maa 80 fara ɲɔgɔn kan Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'olu de ye Mali dɔnnibagaw ye olu kan ka kuma ko la olu ɲɔgɔn sɔrɔ Mopti a kɛra ka fara haut conseil islamique kan a janga ma dogo ma sira donc ne fila ka nin fɛn o fɛn fɔ nin ye misala damadɔ de ye misala damadɔ de ye a fɛn o fɛn ni maa min ni san 5 mandat di ma n'i y'a kelen kɛ bilahi i réussira wallahi n'i y'a kelen kɛ i wasara a ko banna pewu o b'a bɔ hali fila ka bɛn min fɔ dɔrɔn mu bɔ dinamɔgɔ jari minnu tun tɛ ɲɔgɔn fɛ u tɛ gɛrɛ n'i y'a mɛn ko samɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n k'u tugulen bɛ ka ɲɛmɔgɔ de kɔ u tugulen bɛ ka ɲɛmɔgɔ de kɔ an ka ɲɔgɔn kanu ni tugulen bɛ ka ɲɛmɔgɔ n'u ye ka ɲɛmɔgɔ ci ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn kanu cogo di a tɛ se o ɲɛmɔgɔ de ka bɛn fɔlɔ n'olu de bɛnna bɛn ko mɔgɔw bɛ bɛn automatiquement o ɲɛmɔgɔ bɛɛ min filɛ de ne fɛ foyi to o bɔ an k'an sigi kuma kelen kan bonya kɔnɔ karama kɔnɔ réserve min tuma ni ɲɔgɔn cɛ tuma i bɛ mɔgɔ dɔ dɔrɔn i b'a sɔrɔ i bɛ fitina kɔrɔ ten kana sɔrɔ a ma foyi k'i la o bɔra yen i bɛna sɔrɔ i bɛ mɔgɔ ye bi minɛ i bɛ paro k'a minɛ a b'a paro k'i minɛ aw bɛ nisɔndiya aw bɛ se wa tuma dɔ aw bɛ ɲɔgɔn wele téléphone na aw bɛ baro kɛ aw bɛ masala kana sɔrɔ banani fana de tun bɛ n'a tigi ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔ taabolo lagosi de tun bɛ n'a ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw ni lafiyara ɲɔgɔn kɔrɔ k'o commencer ka kɛ quoi mɔgɔw ni fɔla ka sɔn ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn minɛ commencer ka kɛ quoi mɔgɔw fɔla ka jɛ ka kuma kelen fɔ ka baara kelen fɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mɔgɔw sera ka hamina kelen fɔ hali n'a dara karamɔgɔ ye min fɔ o don dɔrɔn meeting yɛrɛ dɔrɔn na a ko nin tɛ mɔgɔ kelen ka jama ye o bon a bi a ka jama tɛ wa an t'an ka jama tɛ ko nin ye silamɛya jama di ye an bɛnnen de bɛ na nin jama ye ale kelen ka jama bɛ se ka nin labɔ
abise jama min bi fara ɲɔgɔn kan mawlu la versi marché la tuma a bi caya ni jama ye a ka caya ni jama ye mais bonya kama a fɔ a ko ne tɛ maa kelen ka jama ye jɔnni ka jama don a ko bɛɛ de ka jama ye bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ni ne b'a jira k'a fɔ n'a fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ se Allahu akbar mais fɛn bonya tɛ nin kɔfɛ tuguni o kuma bɛɛ lajɛlen fɔra fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra donc ne kɔni ɲɛ bɛ min na dɔrɔn mandat min filɛ an bɛ mandat min kɔnɔ wallahi ne tɛ opposé la o de la n y'a jira dɔrɔn n ka opposition na o de y'a to hali ko conseil congrès bɛ kɛ ne ma taa congrès la n ma taa parce que n ka hakilila tun tɛ mais u yi ta n kɔfɛ ko ye premier vice président ye conférence nationale des oulémas ka da ni hakilila de n b'a fɔ bi plateau in kan ka mɛn seedeya kama n ma taa congrès la fiyewu n tun t'a kɛnɛ kan maa si tɛ se k'a fɔ k'i ye Hamza ye congrès kɛnɛ kan an filɛ bureau min na mais n taara n kɔfɛ parce que n ka hakilila tun t'a ye karamɔgɔ ka kɛnɛ ye mais a kɛra n'a ye bi n y'a ye k'a fɔ vraiment ala ye min kɛ o de ka fisa n'an tun bɛ min miiri ye ale nali o de fisara n'a nabaliya ye ka tila ka n'a sɔrɔ jamana kun bɛ cogo min na tension min kun bɛ yen mais Diallo n bɛna fɛn kelen f'i ye quoi jamana bɛ lahala min na an b'a fɔ n k'a ka gɛrɛ billahi alazim n'a sɔrɔ ale tun nali ta min waati min na i tun bɛ gɛlɛya jamana kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen tun ka to a jɔyɔrɔ o kɔni ye tiɲɛ o kɔni ye parce que ni tension bonyana tuma o tuma a b'a apaiser quoi n'a ka ko dɔ ye a b'a apaiser n'a ka dususuma kuma ye quoi wa jama b'a to a ta la fana jama bɛ sɔn a ye a yɛrɛ ka kuma la a y'a fɔ don meeting kɛyɔrɔ la k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ CNT kun ye mɔgɔ 3 demander silamɛw fɛ o mɔgɔ 3 o ma ta mais o conseil mɔgɔw mana commencer ka wuli cogo cogo ale ka baara de k'a fɔ k'u ka sabali mɔgɔw kun t'o kalama mais ale y'a tinti olu kan ka se k'o ko n'a ɲɔgɔnna caman bon n'o fɔra sisan o kan k'a jira CNT fana k'a fɔ k'u jija vraiment fana ka solution ɲini problème na u y'a faamu k'u jija ka solution ɲini problème na o kɔrɔ k'a fɔ ale b'u ni ko dɔ ni ɲɔgɔn cɛ a b'u ni ko dɔ ni ɲɔgɔn cɛ o ko in fana adamaden fana limite de b'i la o dan dɔ de fana b'i la o n'a sera yɔrɔ dɔ la i fana b'a seere de dɛ donc CNT fana ka solution ɲini problème in na o ka se ka sɔrɔ an m'a fɔ minnu bɛ CNT kɔnɔ silamɛw tɛ an m'o fɔ la mais u tɛ yen silamɛya tɔgɔ de la u tɛ yen silamɛya tɔgɔ la u bɛ yen n'u ka parti tɔgɔ u bɛ yen n'u yɛrɛ tɔgɔ u bɛ yen n'u ka kulu wɛrɛ tɔgɔ ye a bɛ se ka kɛ dɔw yɛrɛ bɛ seere ka tɛmɛ hali an ka alimami dɔw kan a bɛ se ka kɛ dɔw yɛrɛ bɛ diinɛ faamu hali ka tɛmɛ an ka wajulikɛla dɔw kan ne t'o sɔsɔ mais u tɛ yen ni silamɛ tɔnw tɔgɔ ye ni silamɛw ka laɲini u tɛ yen n'o ye donc o yɔrɔ de kan ka intégrer ko yɛrɛ karamɔgɔ ka kuma b'o de nɔfɛ donc ni karamɔgɔ ye nin f'u ye ka ban walahi lazima a ye bɔda de k'u ye dɔrɔn ka don ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ ka signalement don u yɛrɛ ka solution ɲini na ne ka kuma y'o ye ni Ala sɔnna ma an karamɔgɔ an ka waati kɔni ale gunna an bɛ fɛ ka ɲininkali ɲininka nin bɛɛ kɔfɛ an karamɔgɔ wele da kan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin malidenw ma ka kɛ ni an bɛ waati min na wallahi n bɛ Ala fo n b'a barikada n b'a wale ɲuman dɔn alhamdulillah ala bɛɛ lajɛlen kan ka min fɔ malidenw dɔrɔn karamɔgɔ ye min fɔ dɔrɔn diina baara ye min Ala subhanahu wa ta'ala y'an wele surtout an minnu bɛ diina baara kɛ an bɛ wele ka taa mɔgɔ ko bil hikmati wal mau'izati al hasana Ala ye hikma de bila ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ n'i y'a bɛ wajibi fo kana sɔrɔ dɔnni de b'i la an ma dɔnni ko kuma fɔ an ma dɔnni ko a ye hikma de fɔ dɔrɔn hikma de ye mun ye o de ye sagesse ye ni tubabu k'a ma ko sagesse o de ye kodɔn ye adamaden hakili ka fɛrɛ i ka kodɔn n'i kumana i bɛ kuma ni kuma ye kuma min bɛ kɛ kuma nafama ye min bɛ kɛ dilanni ye n'i waleya kɛ fana bɛɛ b'a ye k'a fɔ i ye waleya min kɛ wallahi nin ye sababama ye nin ko bɛnnen ye kana sɔrɔ i ko o ko kɛ Ala ka dɛmɛ b'i nɔfɛ bɛn seman b'i nɔfɛ a kɔnɔ o de ye hikma ye donc hikma min filɛ o de ɲini an ka wajulikɛlaw fɛ bi an yɛrɛ ka kuma an ka prêcher ni hikma ye an ka se an dusu kɔrɔ an ka sabali an kana yɛrɛ ko ni diina ko an kana don ɲɔgɔn na an kana yɛrɛ ko ni Ala ko don ɲɔgɔn na an k'o bɔ ɲɔgɔn na n'an ko an bɛ Ala de kɔ an ka Ala de kɔ dɔrɔn Ala kira kama sallallahu alaihi wasallam a ko la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitu bihi ko aw mɔgɔ si tɛ aw la min bɛ limana k'a fɔ k'a ka limana dafara ko ka kɛ limana jɔn ye f'a nin dungana o ka tugu ne sagoya in de kɔ ne na ni min ye fo ka tugu o de kɔ a k'a nin duguna bila ka tugu ne ka diina ye kɔ ka tugu Ala ka cidenya in de kɔ n'o de ma kɛ i tɛ kɛ mumini dafa de ye donc tuma an bɛ Ala ka diina baara la mais yɛrɛ kow bɛ don a la f'a bɛ k'an kɔrɔ k'o de ye diinɛ kana sɔrɔ o tɛ diinɛ in ye quoi o tɛ diinɛ in ne bɛ fɛ mɔgɔw k'o yɔrɔ faamu an ka se k'o bɔ ɲɔgɔn na nin yɔrɔnin ka misɛn kosɛbɛ an ka yɛrɛ ko ninnu an k'o bɔ an ka diinɛ na yɛrɛ jiraw tɔgɔ ɲiniw ka bila ɲɔgɔn na diɲɛ nafa ɲini diɲɛ jɔyɔrɔw o de b'a to an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn dɔgɔya an bɛ ɲɔgɔn buruja an bɛ ɲɔgɔn lagosi nin bɛɛ lajɛlen de ye ko dɔ dɔrɔn yɛrɛ ko de donna ko in kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ Ala ko ka bon i bolo kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ Ala fɛ i b'a kɛrɛfɛ i bɛ diinɛ in fɛ bilahi maa maa bɛ k'ala fɔ i ka maa bonyata de y'o tigi ye maa maa bɛ k'ala fɔ hali n'a sɔrɔ i n'a tɛ taabolo kelen ye en tant que a ma kuma jugu fɔ ka ban n'a bɛ mɔgɔ wele ka taa diinɛ in fɛ ka mɔgɔ bonyata de y'o ye donc diɲɛ ye min ye Diallo Ala subhanahu wa ta'ala ale de tilani kɛ bɛɛ ka sɔn dɔrɔn Ala ye bɛɛ sɔn fɛn dɔ la i ka diɲɛ n'o i ka sɔn ma bana n'an y'o dɔrɔn an bɛ bɔ ɲɔgɔn na san Ala ye minnu sɔn bonya na a y'u sɔn karama la a y'u sɔn fɛn wɛrɛ min an k'u to yen n'u y'an bila baara ɲuman min na an ka baara ɲuman an ka kɛ an ka sɔn ka tugu kɔ an k'a dɔn k'a fɔ Ala min b'u bila yen n'anw tɛ ko kalama Ala kɔni bɛ ko kalama o Ala b'a yɛrɛ kalama o a tɛ mɔgɔ ta ka bila fɛn dɔ la mɔgɔ min tɛ se k'a kɛ pepe ko saamɛw ka ko la ko k'o tiɲɛ o n'a y'i ta k'i bila yen mɛ a y'i ta ka da ko min kama a b'a dɔn tigitigi a b'a dɔn tigitigi o sirilen tɛ dɔnniya la o sirilen tɛ dɔnniyabaliya la a sigilen bɛ Ala ka qualité exceptionnelle dɔ de la n'o dafara mɔgɔ min na Ala b'i bila a ka baara kɔnɔ donc f'an k'o limaniya sɔrɔ an ka sɔn an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen an ka danaya b'u kan an ka détermination an ka engagement b'u kan wa an b'u labato fana n'u y'an bila sira o sira kan n'o ɲuman ye an bɛ t'u fɛ n'u bɛ fɛ ka fili waati min an ka hakɛ don olu fana ka hakɛ don an kan an k'u bila sira an ka fɔ fili bɛ nin sira n'an taara nin fɛ nin sira in jɛngɛnen Ala y'an sɔn fana ɲɛmɔgɔ la bilahi minnu b'an lamɛn
wallahi b'a lamɛn ne wulila tuma o tuma ka se Sheriff Kɛba ka so wallahi Jalo hali n'a sɔrɔ a bɛ so dugumala de la dɛ n'a fɔra ko an bɛ taa a bɛna sɔrɔ salon kɔnɔ billahi lazim a bɛ ci o ci a b'a bila a bɛ lamɛn fana fo sago an m'an ka kuma fɔ an bɛ sɔrɔ ka taa ni jaabi b'a bolo a b'a fɔ n ye ni hakili min fana bɛ n bolo a bɛ tali kɛ dɔw la a bɛ dɔw bila a b'a fɔ nin bɛ taa an bɛ discuter fo ne yɛrɛ bɛ taa to i bɛna sɔrɔ ni si wasalen don lafiyalen don parce que n b'a dɔn n lamɛnna bonya kɔnɔ n lamɛnna karama kɔnɔ n wasara n ka nali la donc ni Ala y'o d'i ma bɛɛ t'o sɔrɔ o ye koba de ye o wallahi o ye koba de ye bɛɛ t'o sɔrɔ i ka ɲɛmɔgɔ la k'a bɛ taa n'i ma k'e écouter fɛn bon Ala y'o d'a ma Ala y'o ɲɛmɔgɔ da anw ma o ye anw ka fierté ye quoi an bɛ waso n'o ye quoi o ye koba de ye anw bolo quoi donc ne bɛ fɛ an ka mɔgɔw ka hakili to nin yɔrɔ in na mais min fɔ silamɛ jamakulu fana ye diinɛ n'a ma ɲɛ ko an b'a kɛ an ka Ala ta in ni kira ta in bɛ yɔrɔ min an ka tugu o de kɔ karamɔgɔw yɛrɛ b'u ka ɲɔgɔn nani ni yɔrɔ ɲini min na an k'o ye k'o to yen n'u ye min fɔ an ye min Ala ta ye an k'o dɔn an ka intelligence sɔrɔ k'a dɔn nin diinɛ kuma ye nin tɛ diinɛ kuma ye an k'o fana fara ka bɔ ɲɔgɔn na a sabanan ye min k'a jira an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen na an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi wallahi juguya caman de bɛ jamana in kɔfɛ nin kamiti ko in nin ko wɛrɛ ninnu mɔgɔw de bɛ min fɛ ka jamana in tiɲɛ ka jamana in kolo dafiri quoi an k'a dɔn k'a fɔ jamana in sera tɔɔrɔ hakɛ min ma bi o wasara an ka Ala deli da Ala k'o bɔ yen an kana sɔn ka contribuer ka tɔɔrɔ wɛrɛ don an ka jamana kɔnɔ min ka bon ni nin ye an bɛɛ ka hakili to an yɛrɛ la an bɛɛ ka hakili to an yɛrɛ la ko dɔ bɛ i bɛna sɔrɔ diinɛ b'a fɔ k'i k'a kɛ bi mais ni prioritaire ye diinɛ b'a fɔ ne de k'i ka nin kɛ mais o bɔ a ma fɔlɔ nin ko in ka gɛlɛn taa nin taa sira in fɛ fɔlɔ n'o degun wulila ka ban diinɛ bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko bɔ i tɛmɛ i ka sira fɛ Allahu Akbar a bɛ se ka fɔ diinɛ b'a fɔ ko karisa fila a ye nin ko in kɛ a kan ka faga de dɛ mais n'a ye k'a fɔ a fagali bɛ na ni tɔɔrɔ wɛrɛ ye diinɛ in ma a bɛ na lagosili silamɛya ma an b'o to an bɛ taa sira wɛrɛ fɛ tuguni k'a ɲɛɲini n'o ye ka sɔrɔ ka tɛmɛ i y'a faamu dɛ donc o yɔrɔnin n bɛ fɛ mɔgɔw k'u hakili to a ka ca Ala fɛ an ka taa hakili sigi fɛ ka basigi fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an bɛ jamana min fana kɔnɔ an ka réalité o fana dɔn an ka réalité dɔn a kana k'an kɔnɔ ko silamɛ dama de bɛ jamana in kɔnɔ dɔrɔn nada silamɛw bɛ yen maa wɛrɛ fana bɛ yen n'o o bɛ ten an ka Ala kɛra ka misali ɲumanw ta an ka baara kɛ n'a ye ɲɛnɛma in kɔnɔ kuranɛ bɛ min fɔ ani mɔgɔw ka sigi ɲɔgɔn na ani mɔgɔw ka diinɛ wɛrɛ ɲɔgɔnya la an k'o fana dɔn an ka baara kɛ n'a ye n'an y'o kɛ a ka ca Ala fɛ Ala b'an dɛmɛ min fɔ an ka faamaw ye ka d'a kan Ala k'a n'u dɛmɛ o bɛ baara min na jama bɛ k'o apprécier an bɔra k'o fɔ haut conseil islamique la pour la première fois n b'o fana fɔ pour la première fois u ka bɔ ka déclaration kɛ haut conseil islamique tɔgɔ la a kalanna tubabukan na ne yɛrɛ bɔra k'a kalan bamanankan na ko ka jamana faamaw fɔ ko k'o barikada ko k'u waleɲuman dɔn k'u ye min kɛ nin ko in na k'a bonyana haut conseil islamique ma Chérif n'a ka jama ko ten k'a masɔrɔ u ye déclaration min kɛ fɔlɔ ka fɛn condamné o diyara n ye u ma dan o ma tila ka wuli ka jɔ telima min fana kɛ ko ka fu sira a da la ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ɲini n'u bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'u lajɔ k'u di kiiri ka bolo ma karamɔgɔ ko k'an wasara o an wasara fɛn t'o kɔfɛ tuguni o baara u bɛ fu la mɛ u ka continuer baara in fɛ fo ka taa fɔ k'an ye résultat sɔrɔ a la yɔrɔ min fɔra o ka d'a kan tuguni u k'a dɔn k'a fɔ vraiment nin ko ninnu bɛ yɔrɔ min hali diinɛ ko yɛrɛ kama k'a ma ɲi jamana yɛrɛ ka basigi de ma a bɛ jamana ka basigi bila menace a b'a menacer u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka fu fɛn o fɛn bɛ se ka siri nin ko in na o fu ka siri a ko la k'a ko ban pewu silamɛya kama tɛ dɛ u yɛrɛ ka survie kama jamana ka survie kama jamana ka stabilité kama a b'o cadre de kɔnɔ yan wa k'a fɔ silamɛ jamana haut conseil islamique ye min fɔ ko yen a ma bila dɛ a bɛ su de nka a bɛ si ni kodɔn ni faamuya ye ni hakilimaya ye a bɛ si ni basigi ni bonya ni karama ye fo ka taa fɔ k'an taala ko in na yɔrɔ min o bɛ kɛ mun fɔra journaliste ɲɛna u ni ce u ni baraji u bɛ baara min na baara nafa man ba ka baara fara tɛ ban ba dɛ ko caman bɛ tɛmɛ ka da réseau ninnu kan a bɛ na téléw la a bɛ na radio la a bɛ na kunnafoni dimina na tuma dɔ a bɛ tɛmɛ n'olu dɔw ka sira ye u k'u janto ni fɛn o fɛn bɛ ka kɛ a dɔw bɛ i bɛna sɔrɔ ŋaniya juguya tɛ mais u t'a dɔn ko i bɛ taa wolo min na u t'a lahala dɔn n filɛ ka misali min d'i ma i b'a ka Kaina i b'a ka Kaina n'a jirana min kɛ ni Mali journaliste dɔ de tɔgɔ sɛbɛnnen a la o de y'a condamné ka kuma gɛlɛn dɔ fɔ ka fili réseau ka bɛɛ y'a di ɲɔgɔn ma o de la mais ale ye journaliste de n b'a dɔn journaliste sɛbɛ don a b'a ka baara dɔn mais a ka domaine ye journaliste don ale tɛ se ka diinɛ kuma fɔ ne ye o a tɛ se o ale tɛ se ka bilasirali kɛ diinɛ na o ale ka fili min tuma n'a ye ko in ye a tun kan ka dɔnnibagaw ɲininka nin ko min bɛɛ b'a ti bɛn a ka sɔrɔ ka réagir mais a yɛrɛ balila ka réagir k'i yɛrɛ kɛ mufti ye k'i yɛrɛ kɛ alimu k'i yɛrɛ kɛ wajulikɛla ye k'a kɛ déclaration min fana ka se ka ci mɔgɔw ma mɔgɔw fana y'a ci ɲɔgɔn ma donc influence bonyana donc o ye misaliya dɔ de ye quoi o ye misaliya dɔ de ye u k'u janto tuma dɔ u k'o bila minɛ min kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛ taa k'o da fo k'a fɔ k'a taara k'o da tuma dɔ a bɛ se ka kɛ farati ba u yɛrɛ ma sigi ni min ye donc k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen mesurer u k'a peser u k'a dɔn fɛn min kan ka fɔ min man kan ka fɔ tiɲɛ dɔ bɛ yen n'i y'a fɔ bi a bɛ na ni tiɲɛni min ye Ala de b'o dɔn i b'o tiɲɛ bila de ka sinima kɔnɔ f'a fɔ dɔn ka se donc tiɲɛ bɛɛ tɛ fɔta ye o tiɲɛ bɛɛ tɛ fɔta ye dɛ tiɲɛ bɛ fɔ a fɔ yɔrɔ de la n'a fɔ waati la n'a fɔ minɛn kɔnɔ n'a fɔ cogoya la donc f'u k'o de dɔn donc o fana fɔra haut conseil islamique fɛ a fɔra ye ni bonya ni karama ye o k'u janto yɔrɔ in na sabula silamɛya bɛ lagosili caman sɔrɔ olu ka fenêtre ninnu fɛ tuma dɔ la quoi k'a sɔrɔ u yɛrɛ t'a kalama quoi donc an k'an janto yɔrɔ la donc n b'o de fɔ ka dugawu kɛ Ala k'an ka jamana in Ala k'a basigi Ala k'an ka jamana in Ala k'a lakana Ala ka jamana in Ala k'a wasa Ala ka jamana in Ala k'a kolo suma Chérif TV Ala ka barika don tele halisa Ala ka ɲɛtaa di i yɛrɛ ni cɛ ni baraji ka cɛsiri la a n'an balima tɔw bɛɛ lajɛlen hakɛto bɛ nin ka sara Muhamadu sallallahu
docteur an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i nali ka na an ka welekan jaabi a diyara n ye kosɛbɛ i donna kuma minnu kɔnɔ ka sariya minnu jɔ ani ka walawalali min kɛ a kɛra fɛn ye min ni faamuyaw sɔrɔla a la kosɛbɛ kosɛbɛ nka an b'a kanu an tɛna se ka faamuya i ma tuma o tuma nin n'a ɲɔgɔnnaw ka se ka sɔrɔ ka walawalali kɛ a nafa ka bon parce que bi jamanadenw mago b'a la ko in yɛrɛ mun de don fɛɛrɛ jumɛnw kana ka sɔrɔ a la faamuya jumɛnw de don ko o ko mana na silamɛya kɔnɔna na a ka se ka di a dɔnbagaw ma u ka walawalali k'a la min b'a to hadamadenw kana ka se ka faamuyaw sɔrɔ a la a bɛ fitinaw ban e filɛ ka nin fɛn min walawala i bɛ taa sɔrɔ maa dɔ tun bɛ yen tiɲɛna a kun kɛra koba ye ale bolo sabula n'a lakalila cogo dɔ la n'i t'a dɔn i bɛ jɔrɔ i bɛ ko in minɛ koba ye mɛ n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko basi foyi foyi t'a la diinɛ la o dun se ka kɛ fɔ a kɛbaga ɲuman ka se k'o walawala min b'a dɔn i y'o o baara minnu kɛ an bɛ fo la k'i waleɲuman dɔn ka ala deli si ni kɛnɛ ala k'o d'i ma i ka ɲini fɛn ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'i kisi k'i tanga an y'a fɔ o ye kɔrɔfɔw daminɛ k'a fɔ ani docteur Hamza Mayiga de bɛ ɲɔgɔn bolo maa dogolen tɛ an ka jamana in kɔnɔ a tun bɛ ka walawalali kɛ an ye kimiti ko min bɛ sen na ka se ka ɲɛfɔli k'a la ka taa se silamɛya ye position min t'a la ka se ka maaw la faamuya la hakili la jɛmukan in ni aw y'a lamɛn aw bɛ faamuyaw caman sɔrɔ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ala subahana wa taala deli an ka jamana basigi ni bɛn ni kelenya ala ka sabati a kɔnɔ ka foli ni waleɲuman dɔn ta k'a ɲɛsin aw ma aw fɛn fɛn tun bɛ k'an lajɛ sisan direct la chaîne 2 jabaranin kan ka ala deli yarabi jamana ala ka kisi ka tanga ka foli kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye ka foli kɛ an ka Mali conseil islamique ɲɛmɔgɔba ye an karamɔgɔ Seyidi Cheikh Usman Manan Hayidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kɛnɛ in kan an bɛ groupement maa bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ a kan bɛ sigida wɛrɛ wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam.